Ayiwa an b'a fɔ ko an filɛ lycée Jɛmɛn Daw. Lycée Jɛmɛn Daw nin ye ekɔliso belebele, ekɔliso min n'a kɛn bɛ denmansa bɛɛ lajɛlen haminanko ye bi, k'a sababuya kɛ u ka kalankɛ ɲuman ye. Ne b'a dɔn k'a fɔ n'a ma ye sa k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka siniɲɛsigi ye an denw ye, u ka kalanyɔrɔ ɲuman o ye lycée Jɛmɛn Daw. Jɛmɛn Daw a filɛ Sotuba taasira kelen la. N'i sera lycée Jɛmɛn Daw la, i bɛ wasa ka nisɔndiya k'a sababuya kɛ u ka kalanko ɲuman, u ka ladonko ɲuman, ani ka denmisɛnw ni ka ladamu ni ka o don u kɔrɔ. Ne hakili la k'a fɔ denko a belebeleba dɔ ye ladamu ye. Kalan bɛ sɔrɔ, ladamu bɛ sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ sa ko fɛn min ye garijɛgɛ belebeleba ye, Alahu taala k'o di aw ni lycée Jɛmɛn Daw bɛɛ lajɛlen ma. Wa fɛn min ye lycée Jɛmɛn Daw, ni maa min bɛ fɛ k'a yɔrɔ dɔn, i bɛ taa Kulukɔrɔ gitɔrɔ kelen la. N'i sera Sotuba dɔrɔn, i bɛ lycée Jɛmɛn Daw. N'i y'a ɲininkali kɛ maa maa la, u bɛ u bolodenkɔni si a la. Lycée Jɛmɛn Daw, u ka nɛgɛjuru sira filɛ 66 29 15 15 ou bien 74 03 22 22 walisa 76 49 18 02. N'i ye nin fɛn fɛn wele, i ni ɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn ye, ni o ye Gawusu Jaabi ye. तो बच्चों ne ko denmisɛnw, aw delila ka Mukutari Singh ko mɛn wa? अरे तो फिर क्या सुना है तुमने दुनिया में? A ko Mukutari Singh, वो आदमी है जिसके aa नाम से ale ka jugu शहर koyi. की पुलिस भी कांपती है और Mukutari public Singh, बाजार polisiw से bɛɛ निकल lajɛlen जाए b'a si dɔn. तो ऐसा लगता है कि शहर में कर्फ्यू लग गया, A ka बाजार jugu, खाली हो जाते हैं, a b'a दुकानें बंद हो dogo, जाती हैं। polisiw b'a ɲini. अरे फिर क्या आज denmisɛnw ko उसकी k'o मौत आई kɔfɛ थी dun. जो हमसे उलझ गया? वो A ko कैसे? Mukutari Singh, वो a ऐसे tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ bɛɛ, n'a sɔrɔla कि dɔrɔn a सरकार की kan ka तरह वो minɛ de. सारी दुनिया से टैक्स लेता फिरता है, दुकानदारों से टैक्स, A bɛ ठेले bin वालों bɛɛ से kan, tax, पाटली a वालों tɛ से टैक्स। jagokɛla to, a आज tɛ हमसे maa si tax to. मांगने चला है, पूछो किस बात का? Ko किस mun na a बात b'o का? kɛ? सड़क पे चलने K'a का bi wa a bɛ tax. nin bɛɛ kɛ, a tɛ siran koyi, a अरे bɛ yaala हमने yɔrɔ कहा bɛɛ. भैया और लोग भी तो सड़क पे चलते हैं, उनसे क्यों नहीं टैक्स लेते, हम ही से क्यों ले रहे हो? Denmisɛnw bɛ k'a कहने lamɛn, लगा तुम्हारी u dabali टांगे ज्यादा banna लंबी k'a हैं, bɛ sɔrɔ ni सड़क Mukutari Singh ज्यादा ka jugu घिसती koyi. इसलिए टैक्स देना पड़ेगा। Denmisɛnw yɛlɛla. बस इसी बात पे हो गया मामला शुरू। A ko n bɛna min fɔ a ye, छूटते उसने हमारी a ko गर्दन don dɔ la ne ye Mukutari Singh minɛ, ne tɛ पकड़ी। siran o. Polisiw जो dɛsɛra maa हमने min na, n y'a टंगड़ी minɛ लगाकर ka taa k'a कैंची ma, मारी, k'a yɛlɛma yɔrɔ माँ min, के जो हाथ k'a दिया bila duguma, चारों खाने चित, आंखें ka a ɲɛw bɛɛ yɛlɛma मुंह ka से taa. झाग निकलने लग गया। Ɛ k'o kɔfɛ k'ale mun kɛra? A इतने ko n में क्या dabali ma देखता ban. हूँ An b'o la dɔrɔn, wulu dɔ sera ka bɔ ten k'a और bɛ n'i कुत्ता ɲini भी k'a bɛ कौन सा Mukutari Singh कुत्ता? dɛmɛ. कौन सा? Ɛɛ अल्सेसन। ne ja ka farin cogo min, हाँ, ये n बड़ा ye min kɛ size, wulu la, a b'o dɔn wa? Babbar Hali शेर से wara, भी बड़ा। ɛ ko ne delila ka wara minɛ. वो मुझे देख के Kuma bɛ wulu गुर्राया, ma, मैं n ye ɲɛ उसको waga a la. देख के गुर्राया, फिर? फिर वो भी N ye अपने ɲɛ मालिक की waga तरह wulu मेरी la dɔrɔn, गर्दन की wulu तरफ siranna. लपका। Ɛ mɔgɔ min लेकिन bɛ इससे wara पहले minɛ, कि वो अपने नाखून मेरी गर्दन nka में n ye डाल wulu सके, minɛ मैंने अपना a हाथ tigi उसके ɲɛna. मुंह के अंदर डाल के जो खींचा है तो शरीर के दो टुकड़े। Ee ale y'o fɔ dɔrɔn, wulu dɔ ye wo ci. Ee kɔrɔ tɛ ka denmisɛnw nɛgɛ. ये क्या हुआ? Ɛ k'i ye min kɛ wulu dɔ in na, o kɛ nin na sa. फिर Ɛɛ a kɛra baara भाग ja, cɛ cɛ अरे bolila, भाग, अरे भाग, cɛ bolila अरे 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 ka denmisɛnw nɛgɛ. E ye wara minɛ. अरे ए, अरे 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 पकड़ लेगा, अरे भाग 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 रे, अरे रे रे, अरे भाग रे, अरे भाग, ए ए भाग जा, भाग, ए हट हट, ए ए ए मौसी, ए ए ए संभाल, ए मौसी, ए ए ए ए हट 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 से, अरे Amitabh Bachchan, o ye acteur in tɔgɔ ye, n'o ye jɔn ye? Filiman duman in tɔgɔ ye Kalia. Asha Parekh, o bɛ nin filimu duman in na. Actrice ba don, Parveen Bhatt, o bɛ nin filimu ba in na. Amjad Khan, a bɛ min wele ko Dante, o bɛ nin filimu ba in na. Paran b'a la, a b'a fɔ min ma ko Jeje. Nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin filimu in na, n'an ko a ma Kalia. Kallu bolila fɔ so. हाँ क्यों रहे कल्लू? E k'a kɛra cogo di Kallu? आप कौन Ko k'i nɛnɛkili degun ta. अरे मालूम है आज बाजार में क्या Ee हुआ? ko ko bɛ dugu la dɛ. Mukhtar E Singh delila ka का नाम सुना Mukhtar है Singh तुमने? ko mɛn de? नहीं सुना। अरे फिर क्या सुना है Ee तुमने? ko n'i ma deli ka mɛn ko kabako don. Mukhtar Singh वो आदमी है जिसके नाम से पुलिस Ko भी polisiw डरती bɛ siran है ɲɛ o. और पब्लिक Dugu भी। bɛɛ de bɛ siran Mukhtar Singh ɲɛ. बाजार से एक बार गुजर जाए O तो tɛ ऐसा kabako ye. लगता है कि शहर में कर्फ्यू लग गया है। Han? बाजार खाली हो Ka जाता है। polisiw bila ka yɔrɔ bɛɛ दुकानें बंद हो kɔlɔsi जाती cɛ kelen kama. फिर फिर क्या उसकी मौत आई थी जो हमसे Ee हुई? wuluni nana fɔ so. अरे अरे आ गया सर, आ गया सर। ए, फिर E ko क्या mun हुआ kɛra Kallu? Kallu? वो भाभी भाभी A bɛ ka siran wulu ɲɛ. वो ए, Nin ye ale kɔrɔkɛ den ye. Ɛ o ye wulunin laboli. चाचू Aa ko तुम्हारा ɛ k'i दोस्त bɛ se चला ka गया, taa k'i अब teri बाहर आ taara. जाओ। चला नहीं गया, भाग Ɛ गया। k'o siranna de. Wulunin siranna ɲɛ. डरता है Ko हमसे। ka siran ɲɛ. तुमसे तो सारी दुनिया डरती है, पर तुम आलू लेने गए थे। हाँ वो ए, वो कोई तुम्हें नहीं भूल लगा गया भाभी। कोई। बस यूं समझो यूं गया ए, और को यूं मिटा आया। सका। हाँ? मुन्नी कैसी है? A jɔrɔlen don a ɲɛna wulunin den ye misira la ye. क्या अरे चाची Aa क्या ɛ ko बात है musow यहाँ bɛ तो yan मेला bi dɛ. लगा हुआ है। अरे तुम्हें Ɛ k'e नहीं t'a dɔn मालूम min bɛ kɛ yan. Ramdeen के घर बच्चा Ɛ ko होने musow वाला है। yan jiginni de bɛ kɛ yan. अच्छा। E bɛ taa तुम min? कहाँ जा रहे हो? Ɛ n tɛ don a जा रहे kɔnɔ हैं, wa? शायद हमारी जरूरत पड़ जाए। Ɛ ko तुम्हारी cɛ ti don जरूरत yan अंदर koyi. नहीं बाहर है। I b'i हो sigi सके तो yan. Ramdeen की मदद करो। E tɛ Aramdini sigilen na wa? ये Ɛ ko आराम। Aramdini हाँ? ko mun bɛ yen? अरे घबराने Ɛ की ko कोई kana बात jɔrɔ नहीं। sa. तुम्हारा तो ये पहला Ko बच्चा ne है b'a ना। dɔn nin y'i यहाँ i देखो den 10 fɔlɔ बच्चे de ye पैदा o. कर चुके हैं। 10 Ɛ बच्चे ko den tan bɛ ne bolo ka हाँ, और ban. क्या? अरे दूल्हा नहीं बने तो क्या ए। हुआ? दूल्हों का हाथ पकड़ के ऐसे मौकों पर हम ही तो बैठे हैं। ए, Ko kana jɔrɔ. घबराने की कोई बात नहीं, बेटा होगा बेटा। Ko हाँ। k'a bɛ nin bɛ bɛɛ sɔrɔ ko i den fɔlɔ la i b'i jɔrɔ dɔɔnin. सुनो Ko Mukhtar ne Singh ko का e नाम सुना? Mukhtar Singh नहीं। ko mɛn yan. लो फिर क्या सुने हो दुनिया? Ii Mukhtar अरे Singh Mukhtar Singh वो bandiba. आदमी है जिसके A नाम से bɛɛ ka शहर की dugu police dugu तो क्या kɔnɔna bɛɛ public भी ɲagami. कांपती है। शहर से हाँ? निकल जाए तो ऐसा Polisiw de bɛ लगता ka है an कि sigida शहर ee aa a kɛra baara ye. Ee ko jiginni kɛra. Ee a kɛra lafiya ye. Aramdini muso jiginna. Aramdini denmisɛnnin a ye n'an ka dugu minɛ. Aramdini muso jiginna sisan sisan. क्या हुआ रे कल्लू? Awɔ ko a ye dencɛ sɔrɔ. Awɔ Aramdini muso ye dencɛ sɔrɔ. Denmisɛnw a ye n'an ka taa an k'o fɔ dugu dugu kɔnɔ. Aramdini ye dencɛ sɔrɔ. Aramdini ka bɛn taa Aramdini ye dencɛ sɔrɔ. A fo waliso kɔnɔ. तेरे बाप के E यहाँ bɛ बेटा e bɛ हुआ है don ni क्या? nin kuma in na ka sɔrɔ o kuma e fa de ye den sɔrɔ मेरे wa? बाप के घर वो बाप के घर में Ayi नहीं ko हुआ, ne fa tɛ Ramdeen है koyi ना, रामदीन के Aramdini घर de ye में बेटा dencɛ हुआ है। sɔrɔ. चल लूट साले, चला जा यहाँ से नहीं तो टुकड़े करके Ko bi ka फेंक tɛmɛ दूंगा o यार। kana don ne ka so kɔnɔ k'i bɛna maa ka jiginni ko kuma fɔ yan. E ko Kallu Kallu ले आए आलू? ko mun bɛ हाँ yen? भाभी गए थे आलू लेने, नारायण Ɛɛ ने ko ne कचालू बनाकर taara भेज दिए। Naren fɛ yen ɛ ka a nɔ ये lajɛ. देखो हाय भगवान, Ɛ Narayan ने Naren क्यों ye मारा? bugɔ k'i ye mun kɛ? क्यों मारा ये भी तो सुनो। Han? Ramdeen Ɛ के घर Aramdini बेटा muso हुआ उसकी jiginna खुशखबरी सुनने लगा dencɛ. तो उसने Ɛ लेकर ne के ɛ रपट ne y'o मार दिया। fɔ बताओ ɛ ये भी कोई a ye बात nin है? de kɛ n na. तू फिक्र मत कर, तेरे बड़े भैया आएंगे तो मैं उनसे Han ko Narayan ni की i बात kɔrɔkɛ nin ma a t'i diya मैं ye. Narayan की सारी बातें Ɛ सुन ko चुका हूँ। Naren y'a kuma fɔ सारा n ye. कसूर इसी का है। Ɛ sir k'o छत bɛ को se ka छूने diya लगा और Narayan अकल ye cogo घुटनों di? के ऊपर नहीं गई। मैं पूछता Ah, हूँ e क्या ɲɔgɔnna जरूरत थी तुम्हें kɛmɛ वहां जाने wɔɔrɔ की? bɛ i bɛ k'i yɛrɛ kɛ क्या i b'a जरूरत fɔ थी मोहल्ले का अखबार du बनने की? dugu kɔnɔ. अरे नारायण ने तो एक थप्पड़ मारा Narayan तुम्हारा y'i मुंह jɔ इधर ye. उधर कर देता। बदतमीज। E bɛ mɔgɔ lamaloya de ye. तुम भी इसी को डांट रहे हो? डांटू नहीं तो और क्या करूं? इसने तो मेरा जीना मुश्किल कर दिया है। काम धाम कुछ करते नहीं हजरत। K'a bɛ kɛ cogo di? बैठे Ni बैठे मुफ्त की रोटियां तोड़ते denmisɛnnin हैं, f'i a jateminɛ de. छोटे छोटे बच्चों के साथ गोलियां खेलते हैं, पतंग उड़ाते हैं, Ko nin ɲɔgɔnna और जब कुछ kamalenkɔrɔ वक्त bɛ बच yaala जाता है n'i y'a ɲininka a b'a fɔ k'a ye तो san नमक के 7 ठेले de ye. उठा लाते हैं लोगों के जख्मों पर रगड़ने के लिए। नारायण बेचारे के घर 15 साल से कोई Ɛ बच्चा नहीं हुआ है और ये hadamaden वहां ma पहुंच deli गया ka ढोल den बजाने के sɔrɔ लिए। o dusukasi b'o la Kullu, e bɛ t'o ka so ko dɔ आज तो jiginna. मैंने शिकायत सुन ली है, लेकिन दोबारा नहीं सुनूंगा। क्या कह रहा हूं मैं? Kɔrɔkɛ in kɔni y'a dɔgɔya kosɛbɛ. Kunnama min b'a la o hakili t'a la. चाचू A ko ka di kɔrɔkɛ in denmusonin ye. तुमने वही किया ना जो दूसरे करते हैं। Ba in fɛnɛ a गुस्सा ka तुम्हें है d'ale अपने kosɛbɛ मालिकों पे, ni o ye kɔrɔkɛ निकाला in है muso अपने ye. भाई पे। तुम्हारी फैक्ट्री में स्ट्राइक है, वो भी इसी का कसूर है। Ayiwa nin bɛɛ घर jɔrɔlen में parce महीने que भर के kɔrɔkɛ in बजाय bɛ baara kɛ हफ्ते का भी usine ration min na नहीं आया, finiw de वो bɛ भी dilan इसी का yen. कसूर है। Bon mansin minnu bɛ yen fɛnɛ तुम्हारे गुस्से ayiwa bɛɛ jɔrɔlen don sigida और bɛɛ अपने lajɛlen दुख में b'a वो dɔn कहीं mansinw चला ma गया ɲi nka sotigiw b'a kɛ तो cogo मैं भी di इस घर में नहीं waati ka रहूंगी। gɛlɛn bɛɛ bɛ अरे taa कहीं baara नहीं kɛ जाएगा usine na. वो। वो अपने भाई को छोड़ के जा सकता है, मगर अपनी भाभी को छोड़ के नहीं जा सकता। Bon a ka di आ जाए, kɔrɔkɛ in muso fɛnɛ ye आ ni जाए। maa fila in ka bɛn. Ayiwa usine baarakɛlaw filɛ u bɔra ka gɛrɛbu kɛ anw tɛ se ka baara kɛ mansinw kɔrɔlen don patron k'a lajɛ. Ayiwa Kalu kɔrɔkɛ ye ale ye syndicat ɲɛmaa ye ni o ye ouvrier bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye. Ayiwa ko Ala ka barika don baarakɛlaw la an kɔni bɛɛ bɛ ka i ka laɲini an b'an ka laɲiniw fɔ. Ayiwa usine tigi yɛrɛ nana ale min ta ye usine ye. बोनस खैरात नहीं, मजदूर का हक Ayiwa है। K'olu b'u ka hakɛ ɲini. मैं खुद A भी ko यही ne b'a मानता dɔn हूं। मैं इस मिल का नया ne मालिक b'a हूं dɔn k'a fɔ ne ye yɔrɔ in tigi ye और तुम्हारे सब a हक n'a tigi kura don. मानने को तैयार हूं। तुम लोगों का लीडर Aw ka कौन है जिससे ɲɛmaa मैं ye बात jɔnni कर ye सकता n bɛ हूं? fɛ n'a ka kuma. Shamu Ko Samu taa पढ़ो। ɲɛfɛ e de y'an ka ɲɛmaa ye. आप लोग एक महीने का बोनस मांग रहे हैं, मैं 2 महीने का देने के लिए A ko तैयार ayiwa हूं। ne pɛrɛlen don शर्त a ka सिर्फ kalo इतनी minnu है bɛ retard la k'a कि bɛɛ काम इसी lajɛlen वक्त sara शुरू होना चाहिए। n'a ka baara kɛ sisan a ka don a ka baara kɛ n bɛ taa लेकिन kalo हमारी 2 एक wari मांग di a ऐसी ma. है जो शायद आपने नहीं पढ़ी। K'anw ye कौन सी मांग? laɲini dɔw de kɛ. आपने जो कारखाना खरीदा है Ayiwa उसकी तमाम mansinw ma मशीनें ɲi या तो पुरानी a हो bɛɛ चुकी हैं या उनमें kɔrɔlen जंग don लग चुका है। nɛgɛw si ma किसी ɲi. वक्त भी कोई हादसा हो Bon सकता है, accident किसी dɔ bɛ se मजदूर ka की kɛ जान a जा bɛ se ka सकती है। maa dɔ faga an na yɛrɛ. इसलिए हमारी An b'a मांग है ɲini i fɛ कि उन mansin मशीनों की kɔrɔ minnu जगह bɛ yen नई k'olu मशीनें लगाई falen जाएं। kura la. नई मशीनें लगाने के Ɛ लिए ko वक्त k'o ye चाहिए waati ko de ye an b'an और to वक्त baara है kɔnɔna de नहीं la मेरे an bɛ se पास। k'o kɛ. अगर अमीर के वक्त की कीमत होती है तो मजदूर I की y'a भी ko जान ko की waati कीमत होती है kɔni साहब। waritigiw kɔni bolo जब waati तक आपकी ka ɲi फैक्ट्री में waati नई bɛɛ a मशीनें y'a नहीं jɔ an ka लगेंगी mansinw falen an ka baara आपकी kɛ. फैक्ट्री में काम नहीं Wa anw शुरू tɛ se होगा। ka baara kɛ ठीक usine है, na usine min n'a mansin n'a मैं kɔrɔlen. मजदूरों से पूछता हूं, आप लोगों को क्या Ko ne bɛ fɛ चाहिए? ka ɲininkali de kɛ. आपके लीडर को हड़ताल चाहिए, Aw bɛ min मैं nɔfɛ a मिल t'a का dɔn मालिक हूं, aw ka ɲɛmaa bɛ grève de मुझे fɛ. काम चाहिए। Bon ne dun bɛ fɛ aw ka baara de अब मैं kɛ आपसे पूछता हूं, mais ne आपको bɛ क्या fɛ a चाहिए? ka ɲɛna ta धूप kungɔ या warisa पैसा, nafolo हड़ताल या kungɔ bonus? Aa u ko k'u bɛ wari fɛ ne bɛ dɔ fara a sara तो kan. फैसला हो गया। जिन लोगों को बोनस Donc चाहिए minnu bɛ fɛ dɔ ka वो fara u अंदर sara kan जाए u ka don usine और kɔnɔ जिन u लोगों ka को taa baara हड़ताल kɛ चाहिए minnu वो ko ko बाहर grève रुके। ka d'u ye u ka to kɛnɛ ma ayiwa ne b'u bila ka bɔ baara la. Ɛ a ko Abdul Caca. Ɛ ये मशीनें an bɛnna बदलने kan की ko मांग an तो ti आपने kana की baara थी kɛ ko mansinw kɔrɔlen don और aw आप bɛ ही ne to yen a bɛ don a bɛ taa baara kɛ. मैं भूला कुछ नहीं, सिर्फ अपने Ɛ बच्चे ko ne याद miirila आते n हैं। denw de la. मैं अपनी जान पे खतरा लेना N'i तो y'a ye k'a मंजूर कर fɔ सकता हूँ, u bɛ kasi ko लेकिन dumuni tɛ so kɔnɔ hali ni ne ni bɛ बच्चों to की ni भूख mansinw नहीं, mɛ n fa ne bɛ don ka baara kɛ बच्चों se की tɛ भूख yen नहीं। ne b'a dɔn mansinw ma ɲi n bɛ taa baara kɛ. Aa syndicat bilala a kelen na bɛɛ y'a kɔ bila. Ah, a yɛrɛ ye Ala minɛ tɔw donna u bɛ taa baara kɛ mansin kɔrɔlen na a yɛrɛ bɛ don. जमाना Aa, सचमुच ko बदल waati गया है। yɛlɛmana. पहले Ko नेता maaw tɛ आगे kelen ye, चलता sinon था ne bɛ place la, ne tɛ और tugu जनता tɔw kɔ. पीछे, और अब जनता आगे चलती है, नेता E ma ko पीछे। ɲɛdɔn, i bɛna a ɲɛdɔn. Ayiwa, nin ye izinitigi ye, nin y'a ka adjoint ye. Race के पुराने खिलाड़ी हैं आप, मगर आज चूक हो गई शानी से। O nana mɛn ka na visite la. मैं अभी अभी मिल देख U y'a के आ dɔn रहा k'a हूं। fɔ baarakɛlaw bɛ ka baara kɛ पूरे 15 izini la. Lakh एक लंगड़े घोड़े पे लगा दिए हैं आपने। Bon, ninnu fɛnɛ, Rawat, हमारी izini जिंदगी bi गुजर baara गई min है kɛ, race के o de मैदान में। ye ka finiw और dilan तुम bɛɛ lajɛlen ɲɛna. नए रंगरूट हो, Nka fini इसलिए dilannaw जानते tɛ, नहीं। Bɛɛ b'u dɔn ni fini dilan de ye. जो Fini लंगड़े dilannaw घोड़ों पे tɛ, जीतते हैं ninnu ना, bɛ trafic de kɛ ka वो बहुत sanu जीतते dogo, हैं। ka fɛn caman dogo. N'u और y'o तुम्हें तो bila ये भी नहीं mobili kɔnɔ, मालूम u कि bɛ हम fini खेल d'a कौन kan. सा खेल N'a रहे हैं। fɔra ko karisa ta don, a bɛ faamu, parce que munna bɛɛ b'ale ni finiko de dɔn. A bɛ finiw de da a ka fɛnw sanfɛ, wala a ka mobiliw bɛ voyager ni o de ye. Rawat, मैंने ये मिल A ko सिर्फ fini कपड़ा caman बनाने के लिए नहीं dilanna, खरीदी। mais mobili caman kan ka na ni sanu ye. A b'a lajɛ ka finiw da o sanfɛ. A ko na ni filɛ bani. इन लॉरियों में वो सोना लदा Wa ni है mobili kelen o kelen, जो हमारे sanu Dogri de के kɛlen गोदामों bɛ में k'a बंद fa. था और किसी वक्त भी Bon, police a के bɛ हाथ लग jateminɛ सकता kɛ, था। polisiw kana se ka sɔmi अब an वो ka ko सोना ninnu na. Fini minnu bɛ izini इस kɔnɔ, मिल में a b'a तैयार da da किए हुए sanu कपड़ों sanfɛ, की कोक में a b'a fɔ ko छुपाकर finiw de b'a kɔnɔ. मुल्क के कोने कोने में पहुंचा दिया जाएगा। Donc walasa baara bɛ se ka kɛ. Bon, izini mɔgɔw ye Ala minɛ, u bɛ ka baara kɛ mansinw kɔrɔlen la, se t'u ye. Aa, min ye Kadari ye, a y'a ye k'a fɔ mansin dɔ bɛ fɛ ka muruti, a bɛna cɛkɔrɔba in minɛ. A ko Caca, i teliya, mansin bɛna, nɛgɛ bɛ nalen. Aa, a ye Caca, a kɛra baara ye. Aa, nɛgɛ y'ale yɛrɛ minɛ. Nɛgɛ ye syndicat ɲɛmɔgɔ minɛ. U jɔrɔla nin na k'a fɔ izini a minɛnw kɔrɔlen. A y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la. A ɲɛ bɛ dɔgɔtɔrɔw la a kunna. A ɲɛ Abdul Caca, a kun kan ka min minɛ, a ɲɛ b'a dɔgɔkɛ la Kalu, k'o fara furumuso kan, o bɛ kasi la. Ale yɛrɛ kɔni, a t'a dɔn min b'ale yɛrɛ la. मुझे Ɛ, ko fɛn man sɔrɔ, aw bɛ kasi mun na? Ɛ, fɛn ma koyi, foyi ma kɛ ne la. E a ye komi a bolo fila tigɛra, a bolo tigɛra. Doctor, doctor, ये क्या कर दिया तुमने? Ɛ, ko docteur, mun na aw ye nin kɛ ne la? धीरज से काम लीजिए, हौसला बुलंद रखिए। A ko ne bolo tɛ, ne bolo fila tɛ n na. Doctor, A ko ne kɔrɔkɛ, i da, करो। I da. Abdul Caca bi kasi parce que mansin kun kan k'ale de minɛ. ये क्या करो? Mansin kun bɛna ale de minɛ. अपने दिल के अंधेरों में अपने खुदा को Aa ढूंढ Ala, रहा हूं ko ale ko और kojugu उससे kɛra ale पूछना la bi. चाहता हूं कि Ko या mun na? अल्लाह, तेरे करम की Ko बारिश mun na a होती ma है kɛ तो ale मुझ ye जैसे bi? गुनाहगारों पर Mun na क्यों ale de होती bolo है fila ma tigɛ bi? और तेरे कहर की बिजली टूटती है तो ऐसे फरिश्तों पर Nin bɛɛ क्यों lajɛlen टूटती kɛra है? ale de sababuya la bi. तुझे हाथ काटने ही थे, Ni sɛbɛn bi, ne bolo तो fila ka मेरे bila a हाथ bolo काट डाले pilasi la. होते। उन हाथों को क्यों Ko काट mun na डाला जो उठते हैं तो तेरी बारगाह में दुआओं के ale लिए bɛ sigi उठते ka हैं Ala deli. या दूसरों की जान Ale kun tɛ bɛn बचाने ni के लिए ɲɔgɔnna kɛ उठते ale हैं। ale ka mɔgɔ sɔrɔ, kuma tɛ ale kosɔn. Abdul Caca bɛ kasi. Ayiwa, sɔgɔma o sɔgɔma, nɔnɔ feerela bɛ na ni nɔnɔ ye. मुन्नी बिटिया, Ɛ, ko mun ni k'i ka nɔnɔ nana, nɔnɔtigi nana. लो भैया Aa, जी। ko minɛ, नहीं minɛn भैया, filɛ. अब Ee, हमें k'an दूध ti नहीं nɔnɔ san चाहिए। bi koyi. अरे Ɛ, काहे ko नहीं mun na? चाहिए माँ जी? घर Ee, में ko जितने wari tɛ पैसे so थे kɔnɔ, सब an ka इनके wari bɛɛ इलाज में taara चले fura गए। san na. अरे उधार Ɛ, ले ko लो kɔfɛ माँ a जी, tɛna a sara अगले wa? महीना दे देना तनख्वाह Han, माँ। a b'a sara kɔfɛ. तनख्वाह कहाँ से आएगी? Ko ko an tɛ juruko yɛrɛ de la, an tɛ nɔnɔ san. Aa, ko ma ko kɔngɔ bɛ ne na, dumuni tɛ so kɔnɔ, kɔngɔ bɛ n na, kɔngɔba yɛrɛ de bɛ n na. दूध नहीं है। नहीं ना, मुझे दूध चाहिए। Aa, o cɛ cɛ n tɔɔrɔ, ale tɛ baara la, bolo fila tigɛlen don, den bɛ kasi la nɔnɔ nɔfɛ, dumuni tɛ so kɔnɔ. A kɛra jigila jigila misɛnya ye, a kɛra mɔnɛ ye, a bɛ kasi. A ye Ala minɛ ka taa doni ta, hali ni bolo t'ale la, ko dumuni tɛ so kɔnɔ. Hali n'u bɛ doni siri a la de, a b'a sama. Dɔgɔkɛ kelen min b'a bolo, o b'i yɛrɛ filɛ denmisɛn ye hali bi, o ni denmisɛnnin fitininw de bɛ bi bɔ la. N'i ka bi ta, ɔ, a b'a la, a b'a la. N y'a bɛɛ ka bi sɔrɔ, n gɛnna, ɔ, n gɛnna. Aa, a y'a kɔrɔkɛ ye, a ko ne kɔrɔkɛ. भैया, भैया। A ko nin ye mun ye? Ɛ, i man kɛnɛ, dɔgɔtɔrɔ ko k'i kana se ka foyi kɛ, e bɛ nin kɛ mun na? A ko ne ye n den, n ye mun ye, a bɛ ka ji bɔ a ɲɛ na nɔnɔ dɔrɔn kama, ko hali o nɔnɔ o tɛ so kɔnɔ, ne bɛ baara kɛ. A ko ko taa so, taa so, ne bɛ taa ni doni ye ka taa bila. Mɛ bi ta tɛmɛnen kɔ, mun tɛ kasi nɔnɔ nɔfɛ, sokɔnɔna in mago bɛ fɛn fɛn na, ne b'a bɛɛ ɲini. Ko mun ni nɔnɔ filɛ caman min k'i makun dɛ, ko docteur nana ɛ papa lajɛ. आपने ऐसी हालत में बोझ उठा A ko k'a gɛlɛyara dɛ, i kana kana baara kolo gɛlɛnw kɛ. मेरी राय में आप Bon, f'i ka opérer. पड़ेगा और वो भी N'i ma opérer, a man ɲi, fo ka docteur ba dɔ wele. ये ऑपरेशन? A ko opération bɛ taa joli la? कम से कम. A k'a ka ca dɛ, a bɛ sɔn ka 100,000 ɲɔgɔnna bɔ. ये 500 E, k'anw bɛ 100,000 bɔ min? E ko ne bɛ wari in sɔrɔ, n bɛ wari in sɔrɔ. Ayiwa, nin ye izinitigi ye, a wasalen bi yan n'a nisɔndiyara sɔn, a bɛ muso saramaw wele, u bɛna dɔnkili dumanw da, a b'a da ka minfɛn ɲumanw min k'u lajɛ ka nisɔndiya. दिल तो देते नहीं, दिल तो देते नहीं, कहते हो सवाल अच्छा है। दिल तो देते नहीं, कहते हो सवाल अच्छा है। वो लग बांध के रखा है जो माल अच्छा है। दिल तो Nin dɔnkili duman in na, कहते हो सवाल a ko kamalen in ma jɔn ko Ala, i ye fɛn caman di yan, nka i ma sɔn k'i dusukun di yan. O tuma fɛn minnu ka ɲi, ne n'o man kan wa? दिल तो देते नहीं। Faama wasalen don yan, kuma man ca. Nafolotigiw bɛ na yan, u bɛ n'u yɛrɛ ɲɛnajɛ. दिल में लाखों कसमें खाकर जब जब Muso in yɛrɛ kɔni fɛ, ale ma da la cogo si la k'a fɔ ko bi kɔni e ɲɔgɔnna fɛntigi, e ɲɔgɔnna nafolotigi, ko ne yɛrɛ bɛ e kɛrɛfɛ, kuma tɛ ko ka dɔnkili da k'e la ɲɛnajɛ. दिल में लाखों कसमें खाकर जब जब हम आते हैं, झूठा वादा करते हो हम मान जाते हैं। जब चाहा सनम, चाहा सनम, जब चाहा सनम, हमको बहला Cɛkɔrɔba sigilen don a kan. K'a fɔ ko nafolo mana kuma ko fɛn caman b'i makun. Kanimuso a bɛ wasa, a bɛ dɔn kɛ. Fɛn minnu ka ɲi, ne yɛrɛ n'u ka kan. U ye fɛn caman kɛ n ye sa, nka i n'u dusukun di yan. Aa, Kalu donna, garidiw y'a minɛ. Ɛ, a ko ko ne kɔrɔkɛ kisi, a tun bɛ baara kɛ i ka izini na, a kan ka opere, a bolo tigɛlen don, wari tɛ so kɔnɔ. E bɛ 500 de fɛ, 500, e bɛ 500 fɛ. A ko ko mago bɛ wari in na, a bɛ ne kɔrɔkɛ kisi. A ko ɛ, 500 wari bɛ ne bolo ka di ne kɔrɔkɛ ma. Ɛ, ne ye izini tigi de ye, ne bɛ balo o de la, n bɛ maaw sara o de la. Mɛ e kɔrɔkɛ, a ye baarakɛlaw su ne kama, a ye fili caman kɛ, a ye maaw su ka bila ne na, ka tiɲɛni lase n ma. Ɛ, min ye ne ka mansinw ye, ko k'olu falen, ɛ, wari bɛɛ ma taa mansinw falenni na. K'o bɛɛ to yen, i k'a kɛ Ala ye, i k'a kɛ kira ye, i ka wari in d'aw ma, sinon ne kɔrɔkɛ bɛ sa. Ne b'i deli de koyi, n kɔrɔkɛ kisi, n bɛ seli i ye, n bɛ n ten da dugu ma i sen kɔrɔ. Ɛ, a ko baliwari gardien, a ye nin cɛ in cɛ, a k'a bila kɛnɛ ma dɛ, kuma caman de bɛ kɛnɛ na. Ne ne mago ne bɛ wulu fɛ ni gerebu ye, a ye nin bila kɛnɛ ma. Ne ye gerebu de ye. A ko n b'i deli, n b'i deli, n kɔrɔkɛ kisi, a ye baara k'i ka izini na, n kɔrɔkɛ in kisi, n b'i deli. Aa, su kora, dugu tilala waati min, Kalu ma se ka taa so, opération kan ka kɛ, wari tɛ so kɔnɔ. A seginna ka na izinitigi in fɛ yen, a donna a ka finɛtiri fɛ. A ye kɔfuru dayɛlɛ, a bɛ ka wariw ta. Aa, izinitigi y'a minɛ, a ye k'a tɛ tɛmɛ nin kan. Ko siɲɛ fɔlɔ la, i nana wari deli de, nka zen i nana sonyali de kɛ. A ko n ma sonyali kɛ. Wari min n'i y'a falen k'a fara ɲɔgɔn kan, n'a bɛ bɛn anw ka laɲini ma, ne y'o dɔrɔn de ta. Ko ne bɛ segin k'a f'i ye, wari tɛ ne bolo min bɛ di e kɔrɔkɛ ma. A ko wari caman filɛ, i ye fitinin de ta, nin ye fitinin de ye, nka a bɛ anw mago dilan bi. A ko ne ye min f'i ye, n bɛ segin o kan, wari in bila a nɔ la. A ko n b'i deli, ni kɔrɔkɛ ma opéré a bɛ sa, a ye baara k'i fɛ, n b'i deli. Aa, a y'a kɛ fanga ye, parce que a b'a dɔn cɛ bɛna sa. E, a kɛra baara ye, ani wari sera so, a y'a sɔrɔ a kɛra saya ye, saya kɛra. Kɔrɔkɛ in ye diɲɛ to. Waati sera, o ye tiɲɛ ye, nka wari nana retard la. A ko nin cɛ in, a y'a minɛ, a taara sonyali kɛ n ka so. A ko ne t'i to yen, i kɛra ne kɔrɔkɛ sata ye, ne t'i to yen, i kɛra ne kɔrɔkɛ, ne t'i to yen, ne t'i to yen cogo si la. A y'a to n bolo, ne tɛ se ka yafa cogo si la, sabu ne ma maa wɛrɛ faamu, maa wɛrɛ ma ne kɔrɔkɛ fa, e de ye ne kɔrɔkɛ fa, ne t'i to yen. A ko ayiwa Kalu, i ye sariya kan sɔsɔ, i taara Sahani ka du kɔnɔ, a y'i minɛ fulagaran na, i taara nafolo suɲɛ a ka so, an y'i bila kalo 9 kaso la k'a sababuya kɛ i ye suyɛli kɛ. I b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ wa? Ayiwa, avocat ko ko u bɛ fɛ ka dɔ fɔ. Anw y'a sɔrɔ kalo 9 o ka jugu, a ye dɔɔnin bɔ kaso in na. 9 महीने N'i y'a ta गुजरते k'a हैं lajɛ, तो बच्चे kɔnɔ का bɛ se जन्म ka होता ta, है। A bɛ kɛ den ye kalo 9 kɔnɔ. 9 महीने के बाद कल्लू का भी दूसरा Wa जन्म n'i y'a ye होगा। kalo 9 d'a ma, Kalu bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ ye, sabula a बच्चा ka jan. गलती करता है, Ni उसे denmisɛn ye fili सुधारने के kɛ, दो तरीके होते हैं। a b'a lajɛ, a bɛ एक sira तो उसे jɛlen don प्यार a से kɔrɔ, समझाना, o b'a to a bɛ ko सिखाना। dɔn. दूसरा, Nka उसे o n'a मारना, o n'a ta bɛɛ, पीटना, सजा देना। walisa a bɛ tɛgɛ damadɔ k'a la, a bɛ कल्लू se ka की ये ko पहली faamu. गलती है Nin ye Kalu ka fili fɔlɔ ye. जिसे नजरअंदाज भी किया जा A सकता y'a है, lajɛ, माफ a किया y'a जा सकता lajɛ, है, a k'a dɔgɔya dɔɔnin. मगर नहीं किया जा रहा। मेरी Ne ka राय में hakilina, अदालत इसे ne bɛ सजा fɛ a ka दे dɔ bɔ के kaso in na. इसका दाखला स्कूल में नहीं, सीधा यूनिवर्सिटी में करा रही है। यूनिवर्सिटी में O कदम kama, रखते ही इसकी u y'a bila मुलाकात ka taa होगी जुर्म के बड़े बड़े प्रोफेसरों से। kaso in na. Nin ye Kalu siɲɛ fɔlɔ ye a ka don kaso la. Kaso man nɔgɔ, ɲɛmaa de bɛ kaso la, u yɛrɛ dama ti ɲɔgɔn to. सारे प्रोफेसर U y'a अपने bila ka अपने na मजमून में deliw de माहिर kama, u y'a होंगे bila ka na nin ka kaso la, ko yan और bɛ sɔn जब ka तक nɔgɔya a ma, ये भी उन जैसा a ka माहिर नहीं avocat हो ka wuli ka जाता, jɔ, o de y'o ye. Professor चैन से Sinon नहीं kasobon बैठेंगे। bɛ kasobon na, ni Kalu kun taara yen, a bɛ gɛlɛya. और 9 महीने Kalo के 9 बाद banna, जब ये जेल के गर्भ से बाहर u ye निकलेगा, Kalu kan ka bila Kallu का bi दूसरा k'a bɛ जन्म taa हो so. चुका होगा। Nka n'i y'a lajɛ, i b'a ye Kalu kɛra maa wɛrɛ ye, kalamacogow falenna, ɲɛdaw falenna, kaso y'a yɛlɛma. I b'a fɔ den bɛ se ka sɔrɔ kalo 9 kɔnɔ cogo min, kalo 9 ye Kalu kɛ maa wɛrɛ ye. A kɔrɔkɛ muso in, a bɛ baarakɛ sarala kɛ, सवेरे a से bɛ na चार maaw ka कपड़े so, a नहीं bɛ धोए, finiw बर्तन ko, कब a मांजूंगी bɛ maaw ka महारानी जी? tasa ko, चल चोटी parce que कहीं se की। t'u ye. हट। Ɛ, k'a क्या ye mun किया kɛ? है इसने? इसने Ɛ, a की ma है sonyali चोरी kɛ yan? और क्या करेगी? Ɛ, aw bɛ जो se कुछ dɔ la तुमने ni इसे sonyali सिखा tɛ रखा yan? है। नहीं माँ, A ko मुझे kɔngɔ de बहुत kun भूख bɛ ne na, लगी थी। ne ye gatonin dɔ इनकी binnen ye जूती duguma, थाली से ne y'o ta एक टुकड़ा fitinin रोटी का dɔrɔn, लिया। ne ma मैंने sonyali foyi चोरी de नहीं kɛ. की माँ, A मैंने a चोरी ye नहीं a ye की। nkalon ये da ne na. झूठ कह रहे हैं। Ɛ, a ko ne हाँ bɛ nkalon मैं da i la. झूठ बोला हूँ, Han, तेरी माँ ɛ, e सती fa dɔgɔnin, सावित्री है o tɛ और nin ye तेरा चाचा ɛ, kaso Yudhishthir la की औलाद, dɔgɔnin, Yudhishthir o tɛ की nin ye औलाद। ɛ, ɛ, kaso la, ko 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 zon don wa? Ɛ, ko kana fɛn f'o ma dɛ. Aa, o yɛrɛ. भाभी, Bɛnkɛ nana. मुन्नी को ले जाओ। A ko ko ɛ, mun minɛ ka taa n'a ye so. तूने इस फूल जैसी बच्ची पे हाथ उठाया A Narayan. ko denmisɛnnin fitinin, i b'a bugɔ, a ye mun k'i la? Nin cɛ fila sigilen bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ a mɛnna, parce que a ye Kalu bugɔ fɔlɔ, k'o ye dɔ ka jiginni ko kuma fɔ. Kaso ye Kalu changer. क्या चाल है? Nin y'a terikɛw ye ani minnu ye kaso kɛ. बरखुरदार, जा कहाँ रहे हो? Ko cɛ in yɛlɛmana dɛ. वहीं जा रहा है अपने पुराने Ɛɛ, दोस्त a Sahni ko सेठ ko के a पास terikɛ tɛ wa? उसका खून Sahani min kɛra a kɔrɔkɛ sata ye तो k'a खून kɔrɔkɛ fa. करने के सारे सामान यहाँ मौजूद हैं। A ko n terikɛ, ये kaso लो, banna, anw bɛ fɛ k'i English dɛmɛ. पिस्तौल। Nin ye और marifa de ye, ये i n'o ka रहा kan. Rampuri चाकू। Nin ye muru जो de ye. पसंद हो उठा लो। Ninnu de kan ka k'e bolo, maa min y'i kɔrɔkɛ fa k'a ɲani, k'a ka nafolo ta k'a kɛ fɛn ye, i kɔrɔkɛ ɲiyɔrɔ b'a ka Kallu, nafolo la. एक बात बताते जाओ, A ko Kalu, Sahni n bɛ ci सेठ dɔ मर f'i ye, जाएगा i k'i और hakili to तुम a la. फांसी के तख्ते से लटकते होगे। N bɛ min उस f'i वक्त ye, तुम्हारी i भाभी ɲiyɔrɔ, i b'a और bɔ मुन्नी Sahani का ka क्या nafolo la. होगा? बेटे, Ko n अपने den, दुश्मन को मारना है तो उसे उसी के हथियार से मारो। ni maa min bɛ fɛ और k'a b'i Sahni fa, सेठ का n'i हथियार fɛrɛla ma, है i bɛ mun k'a la? सोना। Sona, sanu caman bɛ Sahani bolo. Sanu dɔ ta, i bɛ kɛ fɛn ye, o de bɛ se ka mɔnɛ b'i la, o de bɛ dimi bɔ i la. I kɔrɔkɛ ɲiyɔrɔ b'a ka nafolo la, a sara a ka izini na. U bɛ fini minnu dilan izini na, u b'o de da ta, o y'a sɔrɔ sanu ta o dogolen b'o o kɔnɔ. Ni a mɔbili yɛrɛ ka bɔ ko Sahani ka mɔbili, u b'a fɔ awɔ, izinitigi in don, fini dilanna in don. Ni yiri kelen dayɛlɛ la, i bɛ fini dɔrɔn de ye a jukɔrɔla, ka n'o filɛ. U nana yen ani cɛ minnu bɔra kaso la ɲɔgɔn fɛ, u nana bin ko in na. Kalu yɛlɛmana kosɛbɛ. Sahani ka maaw, u bɛ k'u bugɔ cogo min, u bɛ k'u bugɔ. Nin ye Kalu ka mɔgɔ dɔ ye. Kallu चल जल्दी कर अंदर बैठ. Wa k'i teliya. मैं बाद में आता हूँ. K'e ka taa. इस मिल से Ko मुझे wɛrɛ bɛ ne पुराना bolo हिसाब k'a ɲɛnabɔ, ne ma tila fɔlɔ n ka baara la. Mɔbili fila, Kalu ka maaw, a bɛɛ fan bɛ sanu na. Mɔbili saba, Kalu ka maaw, a bɛɛ fan bɛ sanu na. Ko aw ni sanu ka taa, ne b'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Maa min kɛra ne kɔrɔkɛ sababu ye, n b'a ɲani de. Izini kelen, izini minnu minɛ ye ne kɔrɔkɛ bolo fila bɔ a la, n b'a izini bɛɛ lajɛlen jeni. Fɛn min ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ, o ye min kɛra ne Kalu la ye. Ne ta in bɛ da jama la. Aa, izini baarakɛlaw wulila, bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ: tasuma, tasuma, tasuma de mɛnɛna ka yɔrɔ bɛɛ jeni. Nin ye mun tasuma sugu ye? Aa, Sahani yɛrɛ nana, izinitigi nana. An ka gardien maa tɛ se ka magɛrɛ. Aa, cɛ yɛrɛ don, a ma siran, a ma gosi. Aa, polisiw nana, Kalu ma siran. Inspector साहब, Ko यही वो आदमी polisikɛ, जिसने मिल में आग लगाई. Nin cɛ min filɛ, गिरफ्तार कर a ye लीजिए इसे. tasuma bila n ka izini na, n bɛ fɛ a k'a minɛ. ये आग K'i ɲɛ bɛ nin tasuma मेरी in na, तरफ से तुम्हारे खिलाफ nin ye जंग gɛri का de ऐलान wulilen है शानी ye से. e ni ne ni ɲɔgɔn आज cɛ. के बाद तुम जो कदम उठाओगे, तुम्हारी मौत की Bi तरफ kɔfɛ, उठेगा. a bila i kunna k'a fɔ i ni saya अगर man हिम्मत jan. है तो बता दो इन पुलिस वालों को N'i कि ye आज cɛ ye, a तुमने fɔ क्या polisi खोया ninnu ye, u है k'an bila. और E ni ne मैंने fila क्या ka bila kɛnɛ पाया kelen है. kan, e n'a dɔn k'a fɔ ne ye maa min ye. मुलजिम कल्लू, Ayiwa, ko Kalu, तुम्हें शहानी सेठ की san मिल 2 में आग i bɛn'o de लगाने के kɛ kaso जुर्म la में k'a sababuya kɛ i ye अदालत Sahani ka 2 साल izini ni k'a कैद jeni. बामुशक्कत की सजा सुनाती An है. b'i bila san 2 kaso la. Ayiwa, nin y'a terikɛ ye. जालिम ने बड़ी सजा सुनाई, 2 साल. A ko k'i जिस bilala रास्ते पर san 2 शानी la. सेठ ने मुझे ढकेला है, उस A ko रास्ते ko पर san कई 2 in, और अदालतें आएंगी, foyi ma ne कई bila la. और जेलें. Sahani, nin bɛɛ Sahani ka ko ye. मेरे पीछे गरीबी की काली A अंधेरी ko nka रात के सिवा कुछ नहीं, n b'a dɔn k'a fɔ लेकिन san मेरे 2 in, a bɛ सामने ban. दौलत का सुनहरा सूरज चमक रहा है जो मुझे बुला रहा है. Ni san 2 in banna, an bɛ tila यूं ka ɲɔgɔn समझ ye. लो, कल्लू से कालिया का सफर शुरू हो गया. Ni n bɔra zen, चलिए. ne tɛ kɛ Kalu ye bilen, ne bɛ kɛ Kaliya de ye. Ayiwa, आप nin हैं y'a Kallu teri की de ye. भाभी? Ɛ, ko yan ye जी Kalu हाँ. ka so ye wa? क्या कल्लू ने फिर कोई ऐसा वैसा काम कर दिया? ऐसा वैसा Awɔ, नहीं, ko Kalu de ये ye ne bila पूछे ka na. कैसा काम किया. Nin y'a क्या terikɛw किया de ye उसने? ani minnu ye kaso kɛ ɲɔgɔn fɛ, nka a उसने nana. हमारी कंपनी के लिए A ko ayiwa, anw bɛ एक baara ही kɛ दिन में yɔrɔbaw de la, ne ye Kalu लाखों teri de रुपए ye. का फायदा किया है Ayiwa, a और yɛrɛ उसे ti yan koyi. हमने U bɛ ka अपना minnu चौथा fɔ k'a bɛ partner kaso बना la, a लिया bɛɛ ye है. nkalon. A bɛ a taara nansara jamana na, a ye ne ci ka na. लाखों का फायदा? Ɛ, miliyɔn caman, ko ka n'a मेरे d'i ma. Kallu ने? Kalu ye miliyɔn sɔrɔ cogo di? मैं समझी नहीं. Ne m'a faamu dɛ. आप सिर्फ इतना ही समझिए Ɛ, ko e कि ka min हम fɔ, o de लोग don जौहरी koyi. हैं, हीरे जवाहरात Sanu सोने का caman, काम wari करते हैं. caman, nin y'a ka आपके sɛgɛn bannen देवर ye को koyi. हमने पहली नजर में पहचान लिया था A ye fɛn bɛɛ कि ये lajɛlen sir sɔrɔ, से पांव तक wa a bɛ सोने tunga का de बना fɛ, हुआ है. nafolo caman. वो तो है. ये देखिए. I ɲɛ bɛ. ये सब क्या है? Ko nin bɛɛ ye mun ye? ये रुपए Nin ye wari de ye, Kallu की कमाई के हैं Kalu y'a bila ka na और ko ये k'a दो d'i ma, चाबियां, ani एक kile आपके kile नए 2 घर don, की और villa एक नई kile गाड़ी की. k'a ka yɛlɛma o kɔnɔ, ani mobili kile. Ayiwa, ko ka to ka taa den bila ekɔliso la. पार्टनर बनने से पहले Kalu ye Kallu nafolo की sɔrɔ. दो शर्तें थी कि उसकी भाभी इस Min झोपड़े ka में नहीं gɛlɛn a ma, रहेगी k'a और चलने kɔrɔkɛ फिरने muso के a लिए n'o den, अपनी u टांगे bɛ नहीं lafiya तोड़ेगी. cogo o cogo, ko ka fɛɛrɛ tigɛ. तो A ye आप ne एक bila o काम de la. करिए, अपनी नई गाड़ी Mobili में kura y'i बैठकर ta ye, अपना नया घर so देख kura b'i लीजिए. bolo. Wa Kalu ko ten. Kallu को क्या से क्या बना दिया एक ही दिन में। A ko ko ne ka Kalu kɛra maa ye, Ala ka barika don Kalu la. Su ni tile ne bɛ Ala deli hɛrɛ dɔrɔn ka na so kɔnɔ. Aa, o de fɔra kɔrɔkɛ muso ye, Kalu bɛ min? Kalu bɛ kaso la, Central Jail. Yan ye kasobonba de ye, yan ye kaso dan de ye. I ni mana juguya cogo cogo, i mana kɛ maa jugu ye, i b'i ɲɛsin kaso ma, o de ye yan ye. Maa juguw de bi yan. Dumunikɛ waati sera. जिस थाली पे तुमने हाथ रखा है। Ɛ, ko mun kɛra? Ko ne de bɛ aran na. तुम्हारी कैसे हो गई? E bɛna dumuni minɛ ne ɲɛ mun na k'i tɛ aran na? जहाँ खड़े होते हैं लाइन वहीं से Ko शुरू aran होती है। Aran bɛ daminɛ ne bɛ yɔrɔ min na. Aa, yan ma nɔgɔ dɛ. N'i donna yan, n'i t'i cɛ jɔlen ye, a ye dumuni sɛriwiraw yɛrɛ siranna o. Kalia, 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 Kalia. इस हाँ, थाली में कालिया। तुम्हारा नहीं, हमारा नाम। A ko i ye fɛn min mankan mɛn sisan, e ko tɛ, ne de ko don. हम भी के वो हैं जो जो कभी किसी के पीछे नहीं खड़े होते। जहाँ A खड़े ko हो e जाते tɛ ne हैं dɔn, line nka वहीं ne से bɛ yɔrɔ min na, yen de ye ala नंबरदार ye. भर दे थाली। A ko k'a ye dɔ fara dumuni kan. Kaso ye Kalu yɛlɛma kosɛbɛ, a tɛ siran foyi ɲɛ. Aa, o diya bɛ cɛ dɔ burankɛ ye sa. Ayiwa, Kalu a yɛrɛ bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ kaso la, sabula kaso y'o de ye min fɔrilen don, min bɛ se bɛɛ la. Aa, cɛ ye yafa deli koyi. तेरी किस्मत k'a अच्छी तो ka आज ɲi. बच गया माइकल, वरना A ko i तेरी मौत garijɛgɛ तुझसे jara उतनी ही दूर Michael. थी जितनी ये सलाख से। A ko ni garijɛgɛ ja tɛ, i ni saya kun man jan, nka nana nin yɛrɛ la, i k'a dɔn k'i ni ne tɛ kelen ye. Kalia सब कुछ कर सकता है, एक निहत्ते पे वार नहीं कर सकता। A ko ko Kaliya bɛ se ko caman na, i tɛ se ka min kɛ. A ye dɔ fara dumuni kan, dumunidilaw yɛrɛ siranna. Ɛ, bɛɛ bɛ siran Michael ɲɛ. Maa min mana Michael ci, o yɛrɛ bɛ siran ye fɛn bɔ. O kɛra teriyaba ye sa ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ. सर, आपके हुक्म के मुताबिक Ani हुक्म के मुताबिक सब कैदियों को बाहर ayiwa, a ko k'a bɛ kasoladen bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, n mago b'u la, kasoladen bɛɛ, parce que nin ye kaso jugu ye. Han, ɔ, nin kɛra a आ terikɛ रहा है ye. साला जेलर। A ko n bɛ fɛn dɔ f'i ye, ne cɛ in bɛ ka na ne kɔfɛ. तुम्हें कैसे A मालूम? ko k'a bɛ nale, k'e y'o dɔn cogo अबे di? Jailer और कैदी का रिश्ता मियाँ बीवी की A तरह ko होता ne ye kasoladen है। min शादी ye, की n ka कामयाबी के jateminɛ ka लिए bon, एक ne दूसरे b'a को bɛɛ जानना lajɛlen और faamu. पहचानना बहुत जरूरी होता है बेटे। A ko a bɛ nalen kɔfɛ, a bɛ démarche la, a bɛ nalen, n'o ye commissaire ye, parce que anw kɔsinnen b'ale ma. वो चार सीढ़ियां A bɛ taama ko naani kɛ, a bɛ jigin duguma dɔrɔn, a b'a jɔ. फिर वो अपनी पतलून की A जेब b'a में tɛgɛw हाथ bila a poche la. लेकिन Wa जो a bɛ ka cigar वो sigarati ढूंढ de रहा है ɲini, sabula maa वो dɔw उसे अपनी sigarati shirt ka d'a की ye बाईं kosɛbɛ. जेब में मिलेगा। वो सिगार N'a को ye अपने sigarati in दांतों don a से da la, चबाएगा। a bɛ tasuma k'a la, a b'a minɛ. N'a ye sigarati in माचिस से minɛ, cigar को alimɛti kisɛ min जलाएगा n'a y'o kɛ ka sigarati minɛ, a b'o और alimɛti दिया kisɛ सलाई kɛ आके ka ne गिरेगी bon kɔ la ko मेरी ne k'a yɛlɛma, k'a mago bɛ n na, tellement que a bɛ n kɔ, a ni bɛ n kan. Kasoladon कैदी sisan number den, 602। I yɛlɛma, n mago b'i la. A ko chef, i हाजिर ni है। Ce. Sir झुकाकर बात A ko ko nin ye ne fɔcogo ye wa? ये सर किसी इंसान के सामने नहीं झुक सकता A ko ne jailer bi साहब। ne t'i ne b'i bonya ka da झुकेगा तो adamaden उसकी kunnama चौखट de पे la, ne t'i या bonya ka उसके se Ala दरबार में kunnama ma. झुकेगा। बहुत A ko खूब। i ye tiɲɛ fɔ. मैं ऐसे ही A ko i ka सलामी ko कभी kɛcogow करता, man go n ye koyi. लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि जो तुम दूसरी Nka n जेलों bɛ में min करते f'i ye, रहे हो yan ye वो kaso मेरी जेल dan में ye. न हो। Kasoladen mana juguya cogo o cogo, होगा u b'a fɔ ko k'i bila तो ka na तुम्हें ne de बहुत fɛ yen. अफसोस होगा Ne कि de ये bɛ हुआ तो क्यों kasoladen हुआ। dilan, ne bɛ maajugu de dilan. मैं तुम्हारा पूरा रिकॉर्ड पढ़ चुका हूँ। तब तो आपको ये भी A ko मालूम ne होगा b'a bɛɛ jailer साहब kalama. कि हम जिस जेल में जाते हैं Nin tɛ ne fɛnɛ siɲɛ वहाँ fɔlɔ का ye jailer kaso या la. तो अपना तबादला करवा लेता है या फिर लंबी छुट्टी पे चला Hali ni ne ye लेकिन मैं transfert उस किस्म sɔrɔ का ko n bɛ bɔ jailer nin नहीं। kaso in na, ne fɛnɛ bɛ yan de मैं fɛ. ना तो छुट्टी A ka पर jugu जाऊंगा yɔrɔ और min, ना o de ka di तबादले की kaliya ye. दरख्वास्त करूंगा। तुम्हारा वो रिकॉर्ड है तो A ko हमारा ayiwa, ये ni maaw sɔn b'i ye, maaw ban tɛ ne fɛnɛ ye dɛ. हमारी जेल से संगीन से N'i संगीन dɔnnen don कैदी जो बाहर k'i ye गया maa है उसने तुम्हारे murutilenba ye, दरबार में wa ne दुआ yɛrɛ मांगी fɛnɛ है तो यही dɔnnen दुआ ko ne ye मांगी है polisi कि अगर farimanba दोबारा ye, jail ne जाए ye तो maaw mara Ranbir kaso Singh in na की जेल min में ka न jugu जाए। ne ye siɲɛ caman. Ne tɔgɔ de ko Arambir Singh. I ma n tɔgɔ dismiss. mɛn wa? Ayiwa, commissaire b'a ka so. Ɛ, o ma e tɛ खाना dumuni नहीं kɛ खाया? bi yan? आज फिर किसी कैदी ने E भड़का bɛ दिया miiri है mun क्या? na? A ko i ye tiɲɛ fɔ. A ko kasoladen dɔ ye n dusu kasi bi kosɛbɛ. बहुत बद दिमाग, Nin ye dɛlɛngɛ ye, nin bɔlen don, maa murutilen बहुत don, बेलगाम, a tɛ maa जैसे bonya. कोई आवारा आंधी A होती ye है। komi i b'a fɔ, a ye komi i समझ b'a लो fɔ काका, sanɛgɛru kamalen b'i ten मुझे de. इस आंधी N'i के y'a ye kaban, मुंह i b'a में dɔn k'a fɔ ko लगाम maa jugu डालनी है। dilanlen don, nka a ɲɔgɔn ye ne एक de ye. बार पहले भी तो ऐसा ही कैदी आया था। आपने Ɛ, उसके a मुंह ko में jɔrɔ tɛ लगाम ne तो minɛ. डाल दी, E ye kasoladenw mara लेकिन yan जाते हुए वो अपने सुमों minnu के ka jugu ni निशान nin जो bɛɛ ye. आपके दिल पर छोड़ गया, Kasoladen dɔ tɛmɛna उन्हें yan भूल min ye सकते हैं fɛn dɔ क्या? k'i la min ka jugu ni nin cɛ in ye, o e hakili t'o la? A ko i ye tiɲɛ fɔ. A miirila. A नहीं ko ne tɛ se ka ɲinɛ काका, kɔ kaka, n tɛ ɲinɛ. कभी Kasoladen नहीं dɔ भूल tɛmɛna yan. सकता। मेरी एक A ही ko गुड़िया थी, kasoladen a ye ne 3 साल denmusonin की san नन्ही सी 3 de गुड़िया ta ka boli n'a ye, hali sini ma जिसे n वो den ye bilen. जालिम उठाकर ले गया। Ne bɛ se ka ɲinɛ o लेकिन kɔ मैं cogo ये di? भी तो नहीं भूल सकता कि मैं जेलर हूँ Nka और ne ka मेरा baara फर्ज de है। don. अदालत ने उन्हें संगीन सजा Kasoladenw दी है kan तो ka mara उन्हें ये cogo min, बता k'u दूं कि mara ten. संगीन सजा क्या होती है, ताकि N'a ye n एक sɔrɔ बार वो baara jail sira से kan. बाहर जाएं तो दोबारा जेल में आने का नाम न लें। सेशन कोर्ट में A तुम्हारी अपील ko मंजूर हो गई i ka kaso nɔgɔyara, और मैंने तुम्हारी रिहाई का हुक्म जारी कर दिया। nka i kan ka bila. तुम जा सकते हो। बड़ा अफसोस हो रहा होगा A आपको ko jailer a bɛ kɛ cogo di? साहब, मुझे सुधारने का वक्त Kaso नहीं मिला banna. आपको। अब नहीं मिला तो आगे मिल जाएगा। A ko a ka ca la, a bɛ se ka kɛ an bɛ तुम ɲɔgɔn जिस ye. रास्ते पर चल A रहे ko हो sabula e bɛ Kaliya, sira min kan, वो यहीं sira खत्म in होता है। sira ɲuman tɛ. A ka तुम ca अगली la, बार आओगे i bɛ sɔn ka मैं segin ka na तुम्हें kaso यहीं in na yan. मिलूंगा। तब जो तालीम इस वक्त N'i dun अधूरी रह seginna गई ka na है yan, a tɛ वो nɔgɔya पूरी dɛ. हो जाएगी। A ko o bɛ se ka ठीक kɛ. है जेलर साहब, यूं समझ लीजिए कि हमारे Bon, और आपके मिसाली दरमियान दो। जो बाजी शुरू हुई थी Ni वो affaire थोड़ी ka देर ca, के ni लिए ne रुक गई। seginna ka na, खेल जब a फिर ka ca शुरू la, fɛn होगा minnu ma se ka kɛ, तो मोहरे an हम bɛ उसी se ka जगह ɲɔgɔn से sɔrɔ. उठाएंगे जहां इस वक्त धरे हैं। An bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Ne de tun bɛ yan, ne taara k'alu ka kaso banna san 2. Terikɛw m'a janfa. U ye wari min ta Sani Sega usine na, u nana kunbɛn. कैसा रहा सफर? अच्छा रहा यार. A ko a y'a fɔ n kɔrɔkɛ muso ye ko n kun bɛ dugu la wa? K'an y'o fɔ a ye ko bɛɛ lajɛlen dilanna. An ko k'i an ye minɛnw san, Amérique minɛnw caman sannen don, i kan ka mun di ko sama, a bɛɛ bi yan. Ya frigo b'a la, den fitinin ta b'a la, an ye nin bɛɛ san, i bɛ taa nin bɛɛ d'u ma. New York से प्लेन आ गया माँ जी. Aa, i y'a ye ko telefɔni yɛrɛ cira koyi, ko avion yɛrɛ sera ka ban, n'an ma yɔrɔw labɛn de k'alu kan ka na dɛ, a ka dumuni, a ka fɛn bɛɛ lajɛlen labɛn. बहुत भूख लगी है. जेब में पैसा हो तो विलायत में सब कुछ मिलता है, नहीं मिलता तो तुम्हारे हाथ का पका हुआ खाना नहीं मिलता. Ɔ, a filɛ, u nana, a u yɛrɛ selen तो आ filɛ. भी गया रामू. A y'a teliya, a ka fɛnw bila, a ka dumuni bɛɛ lajɛlen labɛn. Kalu nana, dugutalaw nana. भाभी. ठहरो भैया. A ko i jɔ fɔlɔ, n ka पहले dugawu आरती k'i ye. उतारने दो. ओफो भाभी, मैं तो रोज विलायत जाता A हूँ, ko रोज ne tun विलायत bɛ से आता dunan हूँ. mɛ और अब की dunan बार la, कितनी n bɛ देर के लिए miiri गया? la waati bɛɛ. तुम्हें क्या मालूम कल्लू, A ko i t'a dɔn i bɛ ne bolo da min na. तो तुम्हारे बिना घर में दिन N bɛ कितने Ala लंबे हो deli जाते. hali bi, kuma bɛɛ i ka se ka si jan sɔrɔ. ये लो, खत्म हुई तुम्हारी आरती. ये Ɛ, बताओ, ayiwa खाने ne का ta क्या ye kungo इंतजाम de किया ye. तुमने? Dumuniko bɛ cogo भूखा di? चला आ रहा हूँ Ne ni America से. kungo de nana. भाभी, वहाँ सब कुछ मिलता है, नहीं मिलता तो भाभी के हाथ का पका हुआ खाना. N bɛ fɛ ka dumuni kɛ. Ale kɔni a babi don, तुम्हें babi ye कितनी बार kɔrɔkɛ मना muso किया है de ye. भैया, हमारे लिए Nin इतनी bɛɛ कीमती चीजें lajɛlen मत u लाया ye करो. ɲɛnajɛfɛnw इससे caman पहले san ही den ye. अलमारियां भरी पड़ी है, तुम और ले आए हो. अरे तुम्हारे लिए थोड़ी ना लाता हूँ भाभी, अपने शौक के लिए लाता Muso in हूँ. kɔni जो nisɔndiyara तुम्हें पसंद हो पहन लेना. k'a fɔ u filɛ lafiya बाकी min Munni na. के दहेज के लिए रख देना. Minnu kɛra k'a kɔrɔkɛ to yen, o kun ye और ko तुम्हारी duman ye. दुल्हन के लिए कुछ न रखूं? मुन्नी तो बाद में डोली में बैठेगी, उससे पहले तो मैं Ɔ, तुम्हारी a ko शादी. ya ɛ, e yɛrɛ filɛ, i filɛ position min na, i kan ka muso de furu. उन्हें कितना चाव था तुम्हारी शादी I का. kɔrɔkɛ miiri la don o don i ka खबरदार muso भाभी, furu आंख la. से एक भी आंसू गिरा था. A ko kana kasi, i bɛ miiri janya. पानी की से एक बूंद के लिए मैं अपना सारा Ne ɲɛji bɔra dɔrɔn, ne dusu de bɛ tiɲɛ. ये दुख के नहीं, A ko nisɔndiya शुक्र के ɲɛji आंसू don. है. An ye hɛrɛ sɔrɔ bi. Ko ne fɛ k'i ɲininka, e ni nafoloba in bɛɛ sɔrɔ cogo di? जहाँ से तुम Ka इतनी sin ka दौलत bali तोड़ ka कर kɛ लाते fɛn हो? ye ten. सच बताऊं भाभी, A ko ne मेरे ka पैसे wari किसी a ma पेड़ bɔ से नहीं yiri la, a ma bɔ yɔrɔ si. एक खान से आते Nin sanuba हैं, in, सोने की खान से. ne y'a bɛɛ, i y'a dɔn n y'a bɔ जानती हो yɔrɔ min Khan na? कहाँ है? Ne y'a bɛɛ bɔ i senkɔrɔ de. O मेरी n'i ka भाभी के duwawu n'i ka barikaw de ye. तू K'e कभी kɔni नहीं t'i yɛlɛma बदलेगा. waati si. Aa, marifa bɔra kanu. Muso in tɛ marifako kalama. Ɛ, ko n tɛ foyi ye. ये कुछ नहीं भाभी, ये तो U b'a fɔ ne ma ko pistol सीधा de. साधा पिस्तौल है. Ɲɛ bɛ ɛ, ये- papier इसका de तो b'a la, licence bɛɛ नहीं है bɛ se मेरे ka nin पास. ta. ये देखो, Ya, ये i bɛ के taa लिए dɔrɔn faamaw fɛ yen, polisilaw bɛ papier dilan ka d'i ma k'i bɛ marifa ta ɛ, bandi ko la Bakaida ni mɔgɔ bɛ zonko ni fɛnw. Sinon nin tɛ foyi ye, kana siran. जितना A विश्वास ko ne मुझे अपने dalen b'i la. भगवान पे है, उतना ही N तुझ dan bɛ Ala ko la, n dan b'i la. मेरी सारी दुनिया, सारी जिंदगी Denmisɛn, a, i mɔnna ne विश्वास के bolo. इन्हीं दो खंभों पे खड़ी है. Nin y'a terikɛ in ye. Ɛ, k'a kɛra cogo di? Ɛ, बाहर k'i पूर्णमासी sigi की dibi रात la के लिए ten. है और तुमने अंदर ऐसे अंधेरे कर रखे हैं. तुम्हें नहीं मालूम A आज ko i क्या b'a अंधेरा dɔn mun na n bɛ dibi la? हो। एक बार तो रिवॉल्वर देखकर भाभी कांप गई. Ne kɔrɔkɛ muso yɛrɛ yɛrɛ la मेरे bi, a पसीने kɛlen पसीने. ka marifa ye. आज तो मैंने किसी भी तरह झूठी मोटी कहानी A सुना ye n marqué kosɛbɛ. भाभी को छलावा N दे bɛ दिया, miiri लेकिन n'a nana tiɲɛ dɔn don min, सच्चाई n के bɛ बाजार sɔn में min ma k'a fɔ n ye ka fɛn fɛn fɔ a ye, a bɛɛ nkalon समझ ye. गया, आपको धर्म और कर्म की बीमारी हो गई है. अंतरात्मा में बैराग और त्याग की तरंगे उठ रही हैं. A ko ayiwa, एक काम कीजिए, ये रात छोड़िए, fɛn caman रात kɛra. महल छोड़िए A kɛra और waritigi हाथ ye में bi, उठा sinon लीजिए gɛlɛyaw बार kɛra बार dɛ. कीजिए कि भीख का ठीकरा. Ɛ, hali n'o o ɛ, भूल ɛ, जाओ o तुम्हारा digira ale भाई la. था जिसके E पहले हाथ kɔrɔkɛ kun कटे, bɛ yen, a फिर जान banana गई yan, सिर्फ hali 500 Ala रुपयों ma के taa लिए. wari ɛ, ɛ, e ma नहीं e तो ye भाभी को jeliya किसी de विधवा kɛ आश्रम में pour que i taa i kɔrɔkɛ furakɛ, a wari निकाल लो sɔrɔla. मुन्नी को कश्मीर के फैंसी स्कूल से, Han, डाल दो किसी यतीम खाने में. a muso Hindustan में ye यतीम खानों की कोई baarakɛdenyaw कमी kɛ yan. खबरदार जो A Munni ko को bi ta यतीम कहा। tɛmɛnen kɔ, जब तक ka ne मैं to जिंदा हूँ ɲɛnamaya la, Munni को कोई यतीम नहीं कह fɛn dɔw सकता. bɛ yen, n tɛ fɛ olu ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, k'i tɛ सॉरी nin की lajɛ बात नहीं यार. ko nin ये ye card carte देखो, d'invitation dɔ ye. Taj Mahal में N party bɛ है. fɛ hali bi sa nin Jeetnagar tɛ की yen min kɛra i राजकुमारी आ रही kɔrɔkɛ है. उसके sababuya गले में ye. एक खास हीरा है. Nin ye jamaba de ye, muso dɔ kan ka taa ni jama de ye sa. Ni an y'o jama sɔrɔ k'o suɲɛ sisan, o bɛ dɔ fara an ka nafolo kan. Ɛɛ, ko sanni tɛ i ka suɲɛ labɛnna n ɲɛna. Ɛ, bɛ ɲɛ cogo di? Karavɛti b'a kun kan. Han, a ko tiɲɛ don, an bɛna taa concert la muso ka jama nɔfɛ. Aa, nka i ma labɛn ka ɲɛ dɛ. Wala karavɛti bɛ kɛ tan de. हम जहाँ जा Donc रहे an हैं ka taa. Rawat, वहां शहर के बड़े बड़े रईस आएंगे, पुराने राजा आएंगे, नए अमीर आएंगे। दौलत के उस मीना बाजार में तुम्हारे जैसे ठग भी आएंगे और सबकी नजर उस हीरे पे होगी। Ko ne b'a dɔn, concert in na, bɛɛ मगर bɛ t'i आज ɲɛma da jama in kan. An k'an jija n'an हमेशा fana के ye लिए jama in sɔrɔ. वो हीरा Ne dun मेरा bɛ fɛ n सिर्फ kelen de ka मेरा बन jama in जाएगा। sɔrɔ. Muso in filɛ, jama de b'a kan na wa. Jama in, maa caman bɛ jama in nɔfɛ. Maa caman nakun ye nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in na ka na muso in ni ka a ka kanna fɛn, u bɛ se k'a suɲɛ cogo min na ka taa n'a ye. Nafolotigiw caman bɛ yan, u bɛɛ bɛ jama in nɔfɛ. Sanise a nana dɔn ɲini muso in fɛ, a ka na u ka taa dɔn kɛ, sabula Sanise ye nafolotigiba de ye, bɛɛ bɛɛ b'a dɔn. Ayiwa, cɛ dɔ burankɛ fana nakun don dɛ, a fana bɛ jama in nɔfɛ, n'o ye Kalu ye, k'ale. फटाफट धिंगड़ी पका पको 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 पो धिंग फटाफट धिंगड़ी पका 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 पा। जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है, जहाँ तेरी ये नजर है A ko n terikɛ, मुझे खबर i ɲɛ bɛ fɛn min na, ne yɛrɛ ɲɛ b'o de la koyi. I ɲɛ bɛ k'i jateminɛ, i ɲɛ bɛ fɛn min na, ne yɛrɛ ɲɛ b'o la. An bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ fɛn kelen na bi, a ti nɔgɔya. इधर यार ध्यान किधर है, अरे देख इधर यार ध्यान किधर है, जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है। Ayiwa, Kalu a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Nin yɛrɛ y'a sɔrɔ fɛn min ye Sanise, a m'a dɔn cogo si la k'a fɔ ne ye kamalen min lataa kaso la, ne ye kamalen min ni kɛra a kɔrɔkɛ sababuya ye, o de ye nin fɛn in ye. A ma se ka kamalen dɔn cogo si la, parce que ale bɛ fama Kalu ma waati min na, o y'a sɔrɔ a tɛ nin sawura ninnu na. Kaso tun ye Kaliya Kalu yɛlɛma k'a kɛ Kalu ye. ध्यान किधर है, जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है। Anw bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn kelen la wa. Olu dɔrɔn tɛ dɛ, u n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen, a bɛɛ nakun ye muso in ka jamako ye. मेरी तरफ जो उठा है तन के कट के वही हाथ गिरा बदन से। A ko n terikɛ, nin ma fɔlɔ e la, a ti laban e la koyi. Maa maa y'i bolo wuli ne dɔn, maa caman ma bolo suguya kɛ a kɔfɛ. उठा है तन के कट के वही हाथ गिरा बदन से, सामने आए किसका जिगर है, हाँ सामने आए किसका जिगर है, जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है। Awa, muso in kɔni, a ka jama in b'a kan na sa, nka a bɛ farati la dɛ. Awa Sanise a fana bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ, muso in bɛna yɔrɔ janya a la cogo si la. चाल ये बंदा ऐसी भी चल जाए बंद हो मुट्ठी. A ko ne bɛ se ko caman na, hali jinɛmoriya ne bɛ se o la. गिली गिली छू छू छू, अरे चाल ये बंदा E bɛ ka fɛn min ɲini, n'i tora ka ne tɛgɛ filɛ, i b'a ja ye, nka n'a ye ja fɛnɛ, n b'a si la f'i la. निकल जाए. ये भी करिश्मा देख इधर है, हाँ ये भी करिश्मा देख इधर है. जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान, An ka yetaw ye kelen ye, जहाँ तेरी ये नजर है मेरी nka an bɛna lajɛ k'a bɛ laban min ta la. बच ना सका कोई, आए कितने Ne ma wuli foyi nɔfɛ fɛn min ni n y'a jɛ. कितने. देख इधर यार ध्यान किधर है, अरे देख इधर यार ध्यान किधर है. Ayiwa, muso, i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ, ni duguden donna ɲɛnajɛ in ban waati. Muso, muso ka jama ta kalu tununa. Aa, k'a kɛra baara ye ko ne ma se ka jama in sɔrɔ. मेरे हाथ से Kamalen निकाल taara के n'a कौन ye. ले गया? कौन? A ko Sanise, जानी सेठ, यस. जिस i हीरे पे kun ɲɛ तुम्हारी bɛ नजर थी, jama min na, ne y'a ta. कौन हो तुम? Ko jɔn don? A ko i ka cɛkɔrɔba, i tɛ maa min dɔn, a tɔgɔ ye Kaliya. Kaliya. Ɛ, ko Kaliya. Kaliya? Ɛ, Kaliya ye jɔn ye? ये कालिया कौन है? आप घबराई नहीं. A ko kana Kaliya siran, जो भी हो Sanise, Shahani सेठ, हीरा jama in 24 घंटे के अंदर tile आपके 2 di yan, सामने पेश कर n bɛna jama in d'i ma. 24 घंटे के अंदर रावत, तुम A ko वही n'i ye मुझे jama in लाके di yan tile 2 kɔnɔ, दो। मैं ये वादा करता हूँ, n bɛ nin ये sɛzi कुर्सी in मैं d'i तुम्हें ma दे दूंगा k'i kɛ n ka adjoint ye. जिसे हासिल करने के लिए Maa si tɛ don i ni ne ni तुम्हारे ɲɔgɔn कई cɛ. साथी जान दे भी सकते हैं, जान ले भी सकते हैं. Aa, o fɔra kamalen, o ma sɔn ta la. A wulila ka cɛw ta ka fara a yɛrɛ kan, u bɛ taa Kaliya ka so. A ye so in bɛɛ lajɛlen woloma, ni minnu kan ka kari, a y'o kari, minnu kan ka fara, a y'u bɛɛ fara fara k'a lajɛ ni jama bɛ yɔrɔ min na, a ka jama in ta ka na n'a ye. Aa, u ye so bɛɛ tiɲɛ. Kalo a bɔra ka suguya la, hali courant tɛ marché. Aa, a kɛra tiɲɛni ye. Aa, a b'a ka jɛgɛninw mara yɔrɔ min, u ye olu bɛɛ labɔ. Ayiwa, nin ye samara feerela ye, o sigin bɛ k'i ɲɛsin ale ka so ma. अरे सलाम साहब, सलाम. A nana samara d'u ma. सलाम. A ko n terikɛ, e ma fɛn ye ne ka so अरे हम तो fanfɛla la? बहुत कुछ देखता है A साहब. ko an kɔni bi yan, an bɛ fɛn caman ye o. Anw sigilen an bɛ samaraw siri, an bɛ ko bɛɛ ye. नजर ऊपर नीचे Ɛɛ, ne bɛ इधर fan bɛɛ उधर lajɛ, आठों तरफ kɔrɔ ni भटकती tilebi, है. ne bɛ ko bɛɛ ye yan. कल रात तुमने कोई खास चीज Ko देखी? ko surɔ i ma fɛn ye? अरे A ko surɔ n ye देखा तो fɛn ye है kɛ, साहब, nka n nɛn de ka girin, हिलने ni से fɛn ma जरा bila डरती nɛn ka se ka kuma. Sinɔn n ye yeli kɛ, nɛn ka girin. Ɛ, ko nin bɛ se अब ka तो हिलेगा. I nɛn bɔ a nɔ la अरे wa? ये तो हाथ हिलाने का A ko nin fees ka है fisa साहब. dɔɔnin. जबान हिलाने का A fees ko nin तो ka fisa जरा nɛn ma और ni होनी gansan ye, चाहिए nka ना. a ka dɔgɔ de ye. Ɛ, ko nin mana fara ka dun. Aa, ko surɔ ma diya कल dɛ, रात एक mobili गाड़ी dɔ आकर jɔra वहां yan. रुका. Ayiwa, उसमें जो maa आदमी dɔw थे bɔra a kɔnɔ, उनकी ne bɛ नजर k'u filɛ. आपके फ्लैट पे था. बस U donna i ka so, इतने dɔɔni में dɔrɔn u ye आपकी kuran light faga. बंद हो गया, आप U नीचे donna आया, mobili kɔnɔ, गाड़ी ɛ, u में taara. बैठा, चला गया. K'o kɔfɛ dun? फिर? फिर उन लोग भी उतरा Wa और ko आपके mobili flat yɛrɛ में a ye जबरदस्ती komi घुस u y'a गए. pilaki yɛrɛ, n ma pilaki बस jateminɛ dɛ थोड़ी a देर la. बाद उन लोग भी नीचे आए Bon, अपनी गाड़ी dɔw ko में nin बैठा mobili in funu और kana आपके tɛmɛ ne जैसा na ten, u चला गया। tɛmɛna ka taa. Ne y'o de ye. A ko ne fɛ तुम्हारी इस ka बात के dɔɔni लिए fara i ka wari kan parce चलो que 50 kuma तो in ma बनता है। dafa ne ɲɛna quoi. अब Bon, जल्दी से बेटे mais mobili numéro e kan k'o number भी dɔn. बता दे। E mun kɛra? E ए, bɛ ka mun kɛ? E ये ma क्या fɔ कर रहा है? mobili numéro wa? Number ढूंढ A रहा है ɲagaminen साहब tɛ kunkolo number. ni ɲɔgɔn cɛ wa? सुना है E b'a dɔn खोपड़ी में kunkolo la दिमाग ko ka होता है, ca. दिमाग Fo में k'i ka लाखों mobili छेद, numéro de ɲini. ससुरा नंबर पता नहीं Aa, किस ou bien i छेद ka में wari dɔ जाके bɔ. छिप गया। Kunkolo ɲagamina o. Awɔ. N b'a ɲini de numéro. Numéro numéro. Ɛ wari in di yan sa, a bɛ ka na. अबे 100 Ɛ का wari note di देख के dɔrɔn. तो बाहर निकल। Wari di, hakili jiginna la. निकल Numéro गया tɛ साहब, dɔwɛrɛ ye निकल koyi. गया। Ne bɛ 06 M R 7 a H bɛɛ bi yan, नाइन n b'a bɛɛ जीरो f'i ye. सिक्स सेवन। Aa, nin mobili in de taara tiɲɛli kɛ sɔrɔ. Mobili luyeta don, mobilitigi yɛrɛ filɛ a ka mobili kɔrɔ. हमें Mɔgɔw ko तुम्हारी tiɲɛ ये na i ka गुड़िया बहुत mobili ka ɲi. पसंद आई दोस्त। Ee, a ko ne ka fɛn tɛ fɛn kɔrɔ ye koyi. Nin ye bebedennin de ye, a bɛ pan de, kaman de b'a la. Mobili ɲuman de don. Dɔw b'a luye, dɔw b'a san. N'i b'a san i b'o fɔ, n'i b'a luye i b'o पहले fɔ. हम इस गुड़िया की गोद में बैठेंगे, A tɔgɔ de ko ko फिर bebedennin, देखेंगे a ka इसकी ɲi चाल kojugu. कैसी। Tile filɛ nin ye, n'a y'i diya don a kɔnɔ i k'a essayer, i b'a dɔn k'a fɔ ko manamanafɛn tɛ. Don i bɛ sɔn an ka don. Aa, nɔgɔ man di ne ka mobili ye. Aa, a kɔnɔna kasa ka di. Ɛ, ne ka mobili. अब A ko n इसी terikɛ, स्मूथनेस से एक छोटी n सी bɛ fɛ बात k'i और ɲininka. बता दीजिए। तुम्हारा कौन सा बाप Jɔn ye ka कल रात mobili ये luye गाड़ी sɔrɔ? Showroom से ले गया था? O tɛ ni mɔgɔ cɛ. O tɛ, o ye secret de ye. O tɛ ne ni mɔgɔ cɛ o. Ne t'o fɔ maa ye o. I tɛ kuma. नहीं बता सकता। I ye mun kɛ tan? I ye n ka mobili mara yɔrɔ tiɲɛ. E mun maa sugu ye? Mobili lajɔ. Ja ye fatɔ de ye. Fatɔ. A ko n ka mobili ɲuman lajɔ. A ko n b'i deli. Ee, ala ka ɲɛ n ma koyi, n b'i deli. A ko kɛnɛma mɔgɔw, a ye na, a ye na. Ee, a ko a lajɛ. Ne b'a kɔnɔ, e yɛrɛ b'a kɔnɔ, a lajɛ. I kɔlɔsi. Ee, a ko a kɛra baara ye. A ko mobili sanfɛla ni m'i jɔ a bɛ tiɲɛ sanfɛla. Frein minɛ. Frein minɛ. Aa, ne ka mobili sanfɛla. Sanfɛla bɔra. Sanfɛla. A kɛra baara ye. Ee, a ko i hakili to frein na, frein minɛ. A ko bɔ bɔ bɔ. Ee, aa. A nɔgɔyara. Aa, mobili ɲuman tiɲɛna. A ko i hakili to pɔn na ɲɛfɛ. I kɔlɔsi, i kɔlɔsi, i kɔlɔsi. An kana bin, dingɛ bɛ yen. A ko i jɔ ten. I jɔ. A ko camion ani camion bɛntɔ don. Ee, a ko mobili bɛɛ banna. N ka mobili kɔ bɔra a la. A banna. A ko étage étage kɔnɔna. Aa, a ko a ko nɔgɔyara sa. N limaniya la. A ko ee, a ko n'o y'a sɔrɔ ne fa ni n ba ma den foyi sɔrɔ ne kelen kɔ, ala ka ne bɔ nin na, ala ka ne bɔ, ka ne bɔ, ka ne bɔ. I kɔlɔsi, nɛgɛ b'a ɲɛ, nɛgɛ, nɛgɛ. Aa, i kunkolo ɲagamina sa. A kɛra baara ye. I bɛ se k'a fɔ n ye jɔnni y'i ka mobili ta surɔ wa? बताओ कौन था वो नहीं तो नंगा कर A ko m'a fɔ koyi, n b'u fɔ, n b'u dɔn, n b'u bɛɛ dɔn. Sanni ka maaw don, sanni ka maaw. Arabati, Arabati don, Arabati de don, Arabati don dɛ. O nin ye Arabati yɛrɛ ye. Ayiwa, i ko fɔra dɛ. Aa, Arabati, e na kungo sɔrɔ bi. Ɛ, mobili min yɛrɛ don la, o yɛrɛ don. Kalia, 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 Kalia. A kɛra baara ye. Ɛ, ka sin ka Arabati lankolon bila ten. Ɛ, aa, Kalia. Surɔ a taara तुम ne ka मेरे so घर के अंदर गए थे। Bi आज kɔfɛ, के बाद अगर तुमने उसे ni बाहर a से taara ne fɛ yen, तो n bɛ तुम्हारी fɛn kɛ हालत min ka jugu बिल्कुल ni ऐसी ye. कर दूंगा। ऊपर छत नहीं होगी, Aw नीचे bɛ ka जमीन taa नहीं होगी yɔrɔ minnu ɲini, और बीच में ne जो bɛ n ka तुम्हारे fɛn जिस्म mara के yan. पुर्जे हैं ना, Aw कागज b'a के yɛrɛ टुकड़ों की ɲani, तरह aw bɛ हवा se में k'o उड़ते ye ne नजर kɔ wa? आएंगे। समझे? N bɛ fɛn dɔ f'i ye. और हाँ, एक बात और, A bɛ ka जो fɛn min हीरों की ɲini, कीमत जानते हैं ani ne bɛ उन्हें yaala la सोफों के ɲɔgɔn गद्दों fɛ, या बिस्तर aw के bɛ t'o तकियों ɲini में ne ka छिपा so. के नहीं रखते, अपनी जान से लगा के रखते हैं। ऐसे। A ko ne bɛ jama मुझे in वो kɔ, हीरा चाहिए e de bɛ se ka ɲɛ तुम ma. ला सकती हो वो हीरा। A ko o jama jumɛn ye? जिसके A लिए ko मेरी ne ka जान patron bɛ fɛ ka ne kɛ आज शाहनी adjoint सेठ ye. के पास गिरवी पड़ी हुई है। Jama bɛ cɛ min bolo, वो i हीरा bɛ nɔrɔ a Kaliya la, की कलाई पे बंधा i ye हुआ है, muso ɲuman ye k'a सोने की nɛgɛ, जंजीर में कैद। ne ka jama in sɔrɔ. An sera yan bi, baasi tɛ. An bɛ ekɔliso min na ni lycée don, a tɔgɔ de ko Jimɛ Daw. Bon, Jimɛ Daw, n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na, i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da k'a fɔ denmisɛn denmisɛn n'a bɔra nin ekɔliso in na, n'a bɔra nin lycée in na, ani nouveau de bɛ bɔ. O b'a yira k'a fɔ anw bɛ don min na i ko bi, ami ami n'o bɛ denbaw la, ami ami n'o bɛ denfaw la, o bɛɛ lajɛlen de ye denmisɛnninw ka ɲɛtaako ɲuman ye. N'a ma ye sa k'a fɔ k'o ɲɛtaako ɲuman k'o bɛ sɔrɔ Jimɛ Daw la, anw wulila ka se yan. U ka gundo ye fɛn jumɛn ye? U kɛn bɛ ka fɛn jumɛn sigi sen kan walasa denmisɛnw bɛ nouveau sɔrɔ nin na? Mansa minnu fana bɛ yen n'olu tɛ Jimɛ Daw dɔn, walasa u bɛ se k'a dɔn ka se k'u denw bila ka na yan, anw wulila ka se u ka ɲɛmaaw ma walasa gundo min b'u bolo, u bɛ se k'a d'an ma. Ayiwa, o de y'an se yan. Ayiwa, kɔrɔfɔ tɛ nin ye. An b'aw fo dan tɛ foli min na. Kosɛbɛ. Mais sani ne ka kuma ta, Awɔ. n bɛ kuma di ekɔli tigi yɛrɛ ma. Awɔ. Min b'a bolo, a b'a fɔ. Awɔ. O la an bɛ se k'a ka kuma dafa. Ne tɔgɔ Gawusu Jaabi. Bon, an ye ekɔliso tɔgɔ da an ba la. Kosɛbɛ. Min Daw. Awɔ. Bon, nin y'a hakilila min y'an bila ekɔli dayɛlɛ la. Awɔ. Faso kɔnɔna na, bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don faso kɔnɔna na. Kosɛbɛ. Bon, anw y'a ye an jɔyɔrɔ ye min ye faso kɔnɔna na. Awɔ. An ka se ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ. Awɔ. Min bɛ se ka mɔgɔw dɔ fara mɔgɔw ka dɔnniya kan. Merci beaucoup. Cogo min na, fɛn min ye Jimɛ Daw a ekɔlisotigi yɛrɛ, an n'a bɔra ka kuma sisan, ni o ye Gawusu Jaabi ye. Tiɲɛ na, hakilina min y'o bila ko in bɛɛ lajɛlen na, a ye a bɛɛ lajɛlen fɔ. Nka ko fɛn min ye ekɔliso in ka ɲɛtaa ye, min y'a to k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ekɔliso in fɔ, ale y'a sɔrɔ o sɔrɔla maa min fɛ, o de ye ale yɛrɛ a kɛn bɛ ka min bila ko bɛɛ lajɛlen na. Nka o fana o bi yan donc, an bɛna kuma tɛ a fana na, a bɛna a tɔgɔ n'a jamu fɔ. Ayi, n'a ma ye sa k'a fɔ ekɔliso in bonya bonya d'an ma ka bi, tɔgɔ tɔgɔ d'an ma ka bi, Gawusu y'a yira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen y'ale de ye. Donc a y'o gundo in bɔ yɔrɔ min, a y'o ko in sɔrɔ yɔrɔ min, a y'o o kabako ko in bila yɔrɔ min, an bɛ fɛ a k'o fɔ limanaw bɛɛ lajɛlen ka se k'o fana mɛn. Ne tɔgɔ ko Cheikh Amala Sissoko. Ne de ye ekɔliso proviseur ye. Promoteur a y'a danaya ta k'a dan kan ka ekɔliso to n bolo, n ka se ka baara k'a la pour que a y'a dabɔ ni ŋaniya min ye, ni faso dɛmɛ min ye, pour que kalan ka se ka k'a kɔnɔ, fasoden ɲumanw ka se ka bɔ a kɔnɔ. O de kama an bɛ ne a ye ne ta. Wa a ye n ta, Ala barika la, An ye école in dayɛlɛ, a ka ca ni an b'a san sabanan na. École kun dayɛlɛ, jardin d'enfant b'a la fo lycée. Donc lycée dɔrɔn tɛ dɛ, jardin b'a la, premier cycle b'a la, second cycle b'a la, fo lycée. Ala barika la, depuis k'an ye baara daminɛ, a y'a fɔ cogo min na, a y'a to n bolo, n ye mɛtiriw ta, ekɔliden kanu bɛ minnu na, n ye mɛtiriw ta, école minnu bɛ se, minnu yɛrɛ ye école karamɔgɔ ye, école karamɔgɔ jɔnjɔn ye, pour que o de an ka dalu y'o ye. Parce que kalan, n'i ko kalan, il faut que i ka maître ɲɛnamaw ta fɔlɔ. Maître ɲɛnamaw taara an fɛ yen, wari u bɛ sara wari la min tɛ sara yɔrɔ caman. Donc u cɛsiri o la kosɛbɛ. Ekɔlidenw fana ta, parce que école kalan suguya ka ca. Han, ka tubabu kalan, u ka se ka sini baara ɲɛta sɔrɔ cogo min na. Et puis ni ladamu fana ye kalan ye, mais ni ladamu tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, kalan tɛ se ka kɛ yen. Donc o y'o fara, an y'o fara ɲɔgɔn kan k'a yira denmisɛnninw na, n'u b'a fɛ ka taa ɲɛ, u ka ladamu fɔlɔ. N'u ladamu na, mɛtiriw bɛ min k'u kun, u b'a faamuya, sini u bɛ se ka jɔ faso kunko caman na. Voilà, an b'o baara de la. Yɔrɔ caman, denmisɛnnin caman bɛ na san o san, denmisɛnnin caman bɛ na, u bɛ na yan nɔ, u nana ni ŋaniya min ye fana, u b'o sɔrɔ. Parce que DEF la, an ka passion ka ca, bac fana n'an ka passion ka ca. Ni Ala sɔnna, nin fanga in, an t'a bila fewu. Fɛn o fɛn an bɛ se k'a kɛ pour que kalan bɛ se ka yiriwa Maliba kɔnɔ, an b'a kɛ ni Ala n'a kira sɔnna. N'i y'a mɛn den nafa, anw y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ladamu don. N'a ma ye sa k'a fɔ ko ladamu k'o fana bɛ sɔrɔ Jimɛ Daw la, anw y'a sɔrɔ o ye belebeleba ye. Ayiwa, o kɔni kɛra wasa ye anw bolo. Nka ɲininkali dɔ bɛ an bolo n'o kɛn bɛ k'an dabali ban, parce que a fɔra k'a fɔ ko jardin bɛ yan, premier cycle bɛ yan, second cycle bɛ yan, fo ka taa se lycée ma. N'a ma ye sa k'a fɔ Jimɛ Daw a kɛn bɛ k'i jɔ ni jɔyɔrɔba in na faso kɔnɔ, anw bɛ fɛ k'a dɔn o tuma na sa, fɛn min ye université ko ye, u ma hakilina sɔrɔ olu la walasa o fana ka se ka dayɛlɛ, parce que dɔw fana bɛ yen, olu b'o niveau de la. Bon, ya comme an ye université fila bolo yan nɔ, an ye yan don, yan ye université de ye. Bon, n'Ala sɔnna, bientôt, san wɛrɛ, n'Ala na kira sɔnna, san wɛrɛ kalan bɛ se ka kɛ. N'a daminɛnen don sisan, bon, an bɛna bitɔn kɛ peut-être plus tard 2000, inchallah, n'Ala sɔnna. A ko ne bɛ jama in kɔ, e de bɛ se ka ɲɛ ma. A ko o jama jumɛn ye? A ko ne ka patron bɛ fɛ ka ne kɛ adjoint ye. Jama bɛ cɛ min bolo, i bɛ nɔrɔ a la, i ye muso ɲuman ye k'a nɛgɛ, ne ka jama in sɔrɔ. Sura k'o bila kalu la, n'o ye kaliya ye. Dalen kɔnɔna falen don, maa caman bi yan, nka maa bi maa la, a ye komi i b'a fɔ ni o ye dɔnkilidala in hakili ni k'a minɛ kosɛbɛ. A ko maa dɔ bɛ yan, n'a tigi taara yɔrɔ o yɔrɔ, ale dusukun bɛ sama a nɔfɛ. Ko maa tɛ fili i tɔgɔla kuma ma. Kalu sɔmina k'a fɔ muso in ka jateminɛ o bonyanen bɛ ale kan kosɛbɛ. A y'i bolo bila ka taa fɛn kɛrɛfɛ dɔɔnin. Aa, muso in sɔmina k'a fɔ ale bɛ fɛn min ɲini, a n'a man jan ɲɔgɔn na, k'a fɔ ale bɛ fɛn min ɲini, a ka surun ale la. सारी, अब ये रात है हमारी। अरे हाँ मेरी जान, सनम तू जहाँ मेरा दिल वहाँ है, जाने जाना चाहना। Ayiwa, muso in kɔni y'i jija komi ko in ye kamalen in kun minɛ dɔɔnin. Muso in bɛ fɛn min nɔfɛ, a b'o dɔn, o ye jama min bɛ cɛ in bolo. अब कहीं न जाना, छोड़ दो बहाना, अब कहीं A kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa kamalen bɛ se ka bɔ a cogo la cogo min n'a bɛ se ka fɛn bɔ a bolo la. न जाए रात, रह न जाए बात, है गजब की शाम आज, बढ़ के ले लो जाम आज। अरे हाँ मेरी जान, सनम तू जहाँ Ayiwa, a ka laɲini bɛ ɲini ka sabati dɔɔnin. है, जाने जाना है, जाने जाना। Wa ni maa fila bɔra dɔnyɔrɔ la, a kɛlen bɛ muso in ye f'a ka so, sabula maa tɛ fili i tɔgɔ la ko ma. A ye komi ko in ɲini ka se kamalen in na wa nin fɛn y'a pilasi sɔrɔ. Muso in bɛ yɛlɛma yɛlɛma, a bɛ kɛ fila ni saba ni naani ye a ɲɛkɔrɔ. दिल की ये नदी दिल लगी नहीं, तुम जो चाहो समझो यार, हमने तो किया है प्यार। अरे हाँ मेरी जान, O tɛ maa ninnu sɔmina o k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo, kariya ye maa ye, maa don a ma nɔgɔn cogo si la. Fɛn min bɛ se ka se a la dɔɔnin, o de ye n'i ye muso su ka bila a la, i y'o min lajɛ, o bɛ ɲini ka kɛ bana in fura ye. बनते हो अनजान, काहे दिल भर जाए, कुछ तो है तुम्हारे पास आई जो लगा के आस। अरे हाँ Cɛ in kɔni मेरी waati in na, fɛn min ye sunɔgɔ ye, a y'o boloda k'o sababuya kɛ a ye misɛn jugu min ni a y'o minɛ. Fɛn bɛ jɛ kɔnɔ. A k'i ye fɛn in sɔrɔ wa? हीरा मिल गया? Ko n y'a sɔrɔ. कहाँ है? K'i bɛ min? तुम कहाँ हो? K'e bɛ ka ne yɔrɔ ɲini de yan? हीरे के पास। K'a kɛra cogo di? आज से मेरी नौकरी खत्म। A ko ne bɛ n ta de Mujhe fɛ, हिस्सा an k'a tila. 50। N'an b'a tila, n bɛ n yɛrɛ yiri la. जरा पीछे A ko i मुड़ yɛlɛma के तो fɔlɔ yanni देखो, k'a fɔ k'i bɛ ne तुम्हारे जो दो बाप tromper. खड़े हैं। Ne kɛ bɛ ka maaw de bila k'i kɔlɔsi, e bɛ se ka tunu ne na. I yɛlɛma fɔlɔ, i k'a lajɛ min bɛ yen. An k'a tila, o y'i ta ko ye dɛ. Muso in kun donna telefɔni kabini min na, a y'i yɛrɛ ta joona. Su kolen don, adamaden man ca dugu kɔnɔ kosɛbɛ. Ayiwa, muso in fana, a ye jama in sɔrɔ k'o bila a natara bi. Hali bi, muso in kɔni, a kɛn bɛ k'i fasa ja de cogo bɛɛ lajɛlen la jama in kan. A ye fini yɛrɛ bɛ ka kelen kelen di a kɔ. Ɛ, a y'i dulon mɔbili in na. Ɛ, muso in nana f'u ka so. A nana so, sɛgɛn kɛra. A ko ne ba. माँ। Ko ne ba, i b'a dɔn fɛn min bɛ n bolo wa? हमारी An ka गरीबी की gɛlɛya n'an रातें ka खत्म sɛgɛn हो गई jugu, माँ। ko nin ye a bannen ye. I ɲɛ yɛlɛ जरा dɔɔni, उठकर देखो तो सही, bana min b'e la, a fura bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ sisan. दौलत का सूरज कैसा Dugu होता है jɛra, an माँ। kɛra fɛntigi ye. मेरी तो रातें भी खत्म हो गई। A ko ne tɛ nafolo kɔ, fo n'i yɛrɛ ye nin ta दिन sa. भी Ne ka खत्म waati हो गए। surunyara. Meena, A जिसे ko तुम i अपनी dɔgɔmuso छोटी fitinin बहन bɛ yen, i b'i समझती hakili हो, to a la, i bɛ hakili to a la. मेरी बेटी जरूर A ko है, tiɲɛ don, i ye ne den ye, तुम्हारी बहन नहीं है। nka ne क्या den कह yɛrɛ रही हो t'i ye. माँ? K'a बहुत bɛ साल san caman पहले bɔ, e sonyɛna तुझे kasobon dɔ de la. कहीं से I कोई sonyɛna उठा कर लाया था और ka n'i di ne ma, मेरे पास छोड़ गया था। sinon ne woloden तुमने t'i ये ye. बात मुझे पहले क्यों नहीं A बताई? ko mun na e m'o fɔ ne ye kabini waati jan? कैसे A बताती ko ne kun बेटी, tɛ se. Ni n kun y'a f'i ye, वो a bɛ k'i la कसाई jigilatigɛ ye. Ni n kun y'a f'i ye, मुझे maa min y'i जान di, की a kun bɛ धमकी n fa, देगी। Sabula a y'o de fɔ n ye ko लेकिन n'i ye tiɲɛ dɔn k'a bɛ n fa siran kama लेकिन अब ani e मुझे yɛrɛ ka डर ɲɛnamaya कैसा? kɛko ɲuman kama, ne ma sɔn ka tiɲɛ f'i ye. वो I b'a dɔn maa min don wa? वो N bɛ n'i mansaw f'i ye. बोलो माँ। N'i mansa dɔn, n b'i fa dɔn. Maa min k'a bɛ tɔgɔ in fɔ, a gɛlɛyara a ma. Muso in ye diɲɛ to, n'o ye lamɔba in ye. Ayiwa, ɲinibaaw fana ye so in ye koyi. Dusukasi faralen kɔnɔma kan, a ma nɔgɔn bi. Ii, a na kɛ ni maa min bɛ dugu dɔ kɔnɔ, y'u tila, u ma taa sira kelen fɛ cogo si la. Nin kɔni ye sa k'an y'an sago sɔrɔ. A ye jama in bɔ muso in bolo. Ayiwa, polisiw ka mɔbili kun bɔ, a komisɛri b'o kɔnɔ. Ee, cɛ fila in kɔni, u y'u yɛrɛ ta ka muso in dalen to yen. Ayiwa, komisɛri kɔni, a ye muso in filɛ, a y'a sɔrɔ a jogilen don. Ayiwa, u nana ka na jama in di sɛfu ma. Ayiwa, tɔgɔtigi filɛ, ko n'i ye jama in di yan, ko n bɛ 16 d'i ma, i bɛ kɛ ne ka adjoint ye. Rawat, A ko Arabat, ये जाम, a ko n bɛ nin min, मैं i तुम्हारी ka wuli ka कामयाबी और jɔ n'i अपनी ka खुशी के sanga लिए la. P रहा हूँ। मैं तुम्हारी तारीफ करता हूँ रावत। N ye dalakan min d'i ma, ni ka tila k'a bɔ a sira Kalia fɛ, के पास से वो हीरा निकाल लाना a उतना kun ही ma मुश्किल nɔgɔn था i ye baara min kɛ, जितना किसी sabula शेर के Kalia, जबड़ों a में ma हाथ nɔgɔn. डालकर गोश्त का टुकड़ा निकाल लेना। अब तो मैं इस कुर्सी के काबिल हो गया हूँ शाहनी सेठ। Ayiwa, नहीं, ɛ, ja Kalia yɛrɛ ja. अभी नहीं। Ɛ, a ko k'a kana o kɛ fɔlɔ. शानी सेठ के गिलास में जो हीरा चमक रहा A है, ko sabula jama min minɛna ka na वो d'i उतना ही ma, नकली है jama in ye जितनी fo de की ye, jama in tɛ तुम्हारी ɲuman ye. कामयाबी नकली है। Donc o sanga in ma kɛ fɔlɔ dɛ, Arafati ma sanga क्या kɛ. आप बकवास कर Ɛ, रहे k'e हो? bɛ ka mun fɔ tan? मैं सच कह रहा हूँ A शानी ko ne सेठ। bɛ tiɲɛ de f'i ye. शराब में नहलाने से नकली हीरे A असली ko नहीं ɛ, होते। n'i ye jama जिस lankolon तरह bila i Ganga ka में नहाने minfɛn na से k'i bɛ dɔ गधे sankɔrɔta n'a इंसान ye, ne नहीं y'a हुए, sɔrɔ tɔ ka jɛ don, ɲuman ɲuman bɛ असली हीरा Kalia bolo. ये रहा। इस हीरे को तो तुमने पहचान लिया सेठ। A ko ne b'a dɔn k'a fɔ jama in ye fɛn ye, i bɛ अब fɛn मेरी min तरफ sidɔn भी जरा kosɛbɛ. गौर से देखो और Wa ne पहचानने kunkolo की bɛ n कोशिश kan da la. Ne tɛna se ka yaala वही ni jama कल्लू ɲuman ye waati bɛɛ walasa जिसे a ka se तुमने k'a minɛ. कालिया बनाया। Nka e ka juguya de ye ne yɛlɛma k'an kɛ kaliya ye. मैंने सुना था कि इंसानों की तकदीरें आसमानों पे बैठा भगवान लिखा N bɛ segin ka fɛn min f'i ye, ko maa ka diɲɛnatigɛ tɛ maa bolo, a bɛɛ bɛ मेरे Ala भाई bolo. के हाथ कलम करके। E ye ne kɔrɔkɛ bolo fila tigɛ. इसके बाद न तुम अपने O हाथ kalu kelen in, ज्यादा o de ye चलाने ne की ye. कोशिश करोगे और ना ही उन्हें Ka ज्यादा kaso kɛ i kosɔn, o kalu kelen, o de ye ne ye. N b'i ɲani. बढ़ाओगे तो हर वक्त A ko n bɛ हर min f'i जगह ye, मैं उन्हें काट के रख दूंगा। I ti kɔrɔtɔ. कुछ देर के बाद ये होश में आ Ayiwa, जाएंगे। ko baasi wɛrɛ t'a la, a मैं फिर kɔni देखने आऊंगा। a kirinnen don dɔɔni, nka yanni waati cɛ a bɛna a तब yɛrɛ तक sɔrɔ, a इन्हें ti आप mɛn. हर 2 घंटे के बाद ये दवाइयाँ देते Wa n'a रहिएगा। wulila fɛnɛ, a bɛ fura d'a mention ma, i में b'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na. Ayiwa, commissaire nana ni muso in y'a ka so, parce que hali bi muso in n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. A ye muso in filɛ. A b'a filɛ cogo min, a b'a filɛ ten. To क्या ɛ देख k'e bɛ रहे हो mun काका? filɛ? आज वो देख A ko रहा ne हूं b'e de filɛ. जो बरसों से आपकी आंखों में Ne कभी ma नहीं deli k'i ye tan an furadama, उम्मीद भी है k'a ye k'a fɔ diya ɲɛ b'i fari la, n'i ka muso जब in बिटिया filɛ बीमार ni पड़ी makari ni nisɔndiya तो ye. आपने N'i y'a 3 dɔn दिन nin और b'i hakili 3 jigin रातें इसी तरह denmusonin de कुर्सी la, पर बैठे बैठे denmuso min n'a san 3 हाँ ni काका, kasoladen dɔ y'a ta ka boli n'a ye. रानी आज A होती ko i ye tiɲɛ fɔ, n ka arani. तो शायद इतनी बड़ी A ko ni ne ka arani tun bɛ balo la, न ɛ जाने ani अब nin वो bɛɛ tun bɛ कहाँ sɔn ka है, taa si kelen na. किस हाल में है। Sabula waati in mɛnna. काका जी इसका ख्याल A रखना ko i और b'i 2 hakili घंटे to बाद muso दवाई in na, खिलाते जी i अच्छा b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ cogo min, n bɛna baarakɛyɔrɔ. A nisɔndiyara muso in yeli la. A tɛ deli ka nisɔndiya ta yɛrɛ, a kɔni bɛ tɛmɛ dɔrɔn, nka a nisɔndiyara de, ani nisɔndiya de bɔra so bi. रहिए। तुम्हारी बीवी का क्या हाल Ɛ है? a ko k'i muso bɛ di? Sir, अस्पताल से लौट आई। Ya ko ye ko a nɔgɔyara, k'a bɔra dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la, ko f'a nana so. Satnam. Yes sir. Ɛ a ye nin fana ɲininka. तुम्हारी बेटी इम्तिहान में पास हो Ɛ गई? k'i वो तो denmuso पिछले ka साल ही पास हो examen गई ko थी, dun? अब तो कॉलेज जाने Ɛ लगी। ko o ɲɛna koyi, k'a taara lycée la.